وادعوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقرأنا سورة wolonfilanan ye, a bɛ fɔ a ma ko suratul araf. 39nan don tartibu tanzili la jiginni. O b'a yira ko suran kɔrɔ don, makan sura don. A aya ɲɛti ye aya 206. Kelemaw jate ye kelema 3344. A harafu jate ye harafi 140 ani harafi 71. A jigira makan de. Am fo mana ke aya damadɔ b'a la, komi n'a fɔ n'an ko suran jigira makan, suran minnu ma jigin ɲɔgɔn fɛ, i b'a sɔrɔ aya dɔw b'a kɔnɔ, olu jigira Madini. O kɔrɔ k'olu jigira hijira kɔfɛ. Ale la wasaluhum an alqadati, aya 8 walima aya 5, olu jigira Madina. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. ألف لام ميم صاد. الله أعلم بمراده بذلك. كتاب من أسرار الكتاب. قرآن gundo ana ka sigiri dɔ a dɔnnen do أن النبي صلى الله عليه وسلم لمي لم يقرأ، لا يقرأ ولا يكتب. Alakira a y'a dɔn k'a fɔ ko a ma kalan. Alakira kun tɛ sɛbɛnni dɔn, a kun tɛ sɛbɛnni kalan. Ni maa min ma sɛbɛnni kalan, i ma sɛbɛnni dɔn, ni o sera ka kuma ni o kuma na alifu, alifu, lamu, mimi, sɔdi, ka kuma n'o ye, musamayatul huruf, a, la, ma, sa, o ye musamayatu ye. Bon, ee mais a tɔgɔ, ka kuma ni tɔgɔ ye, n'o ye alifu tɔgɔ yɛrɛ ye alifu de ye, nka a bɛ wele ko a de. Misaliya la, i ye u, a, u, i, sigidikalanna de bɛ se k'o dɔn. Ni maa min tɛ sigidi dɔn, n'i y'o fɔ, o ye wahayi de ye, siga foyi t'a la, Ala de y'a fɔ a ye. Kelen. Filanan, nin harafi ninnu, kuranɛ segerew de don. Ninnu n'a ɲɔgɔnnaw dira an ma kuranɛ kɔnɔ ko an ka limaniya n'u ye de. Nam, kitabun, kitabu dɔ. أنزل U ye kitabu in jigin إليك ka na e ma. فلا يكن حرج Degun kana kɛ في صدرك i disi la منه kabini kitabu in na ka fɔ i a laseli. O kana gɛlɛya i kan dɛ, kana kɔrɔn, kana degun, kana siran k'a fɔ ko b'a nkalontigiya. O t'e ma. Min b'e ma dɔrɔn, a fɔr'i ye cogo min, k'a lase o cogoya la, yalasa i na bagabali kɛ به ni kitabu ye وذكرى ani waajuli kama للمؤمنين. Limaniyabagaw ye, maa minnu dalen b'a la ani maa minnu limaniya bɛ n'a ye, yalasa kitabu in na kɛ waajuli ye o tigilamɔgɔ ye. اتبعوا ما A ye tugufin kɔ أنزل n'u y'o jigin إليكم ka na aw ma من ربكم ka b'an ma yɔrɔ. ولا تتبعوا أولياء A kana bisilibagaw sumina من دونه n'a ma kɛ ni Ala ye. قليلا ما Ee, tagasili ka dɔgɔ n'a bɛ tagasi o la. Waliyu de ye maa b'i ka koɲɛ besi mɔgɔ min ma. Ya fulanun waliyun li fulanin aw fulanun wa fulanun awliya'u li fulan, o kɔrɔ de ye ko i ka ko tigiw don, i ka ko besilebagaw don, i ka ko ɲɛ bɛ kalifa olu de ma, hali n'i tɛ yen nɔ, olu de b'i ka jolijuru kani, o n'a ɲɔgɔnnaw. Bon, mɔgɔ ka wali, o de y'i ka ko tigi ye, i ka ko bɛ besi mɔgɔ min ma. Ɔ, a y'a jira an na ko waliya tɛ silamɛ ni kafiri cɛ. Waliya min ni a b'a dɔn, o tɛ silamɛ ani kafiri cɛ. Diinɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn, waliya in a bɛ tiɲɛ. Naam, o tɛ, waliya in bɛ di faso de ma. Muso ka wali ye a fasolamɔgɔw de ye. Ni den, a denkɛ bɛ yen, o ye fɔlɔ ye. N'o tɛ yen, fa, wala a b'o cogoya la, mɔkɛ, balimaw, ka taa faniciniw ma, ka taa fanicinidenw ma, olu de ye waliw ye. Nka o bɛ sariti ye de a k'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ diinɛ kelen kan. N'a tɛ diinɛ kelen kan dɔrɔn, waliya in a jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya. Nam. وكم A ka ca من قرية mini dugu la أهلكناها dugu in halaki فجاءها بأسنا n'an ka lazaba nana dugu in ma بياتا sufɛla la أو هم walima ka sɔrɔ dugulamaw قائلون. u tilegan fɛ sinɔgɔbagaw ye. O kɔrɔ de ye ko a ka ca la, ni an ye halakili jigin dugu kan k'a sɔrɔ dugulama ninnu hakilila tigɛlen bɛ su dibi kɔnɔna na, u bɛ sunɔgɔ la, halakili bɛ sin ka cu u kan, walima u hakilila tigɛlen don tile fɛ, halakili bɛ sin ka cu u kan k'a sɔrɔ u ma sigi n'a ye. Nam. فما كانت دعواهم Foyi ma ju ka weleli ye إذ tuma min جاءهم n'an ka بأسنا lazaba nan'u ma إلا ko أن ninnu de قالوا ko إنا anw كنا anw kɛra ظالمين. dɔnnikɛlaw y'an jo t'a la. ولنسألن O ko الذين kuma tɛmɛn'olu kan. Bon, Ala tɛ lazaba jigin fiyewu fo a ka bagabali damadɔw de ɲɛsin aw ma ka kɔ an ye, ka kangarimadaw kɛ, ka kuma ta kan segin. N'aw bɛnna o bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ, ka kan na gɛlɛya, ka muruti, a bɛ sɔrɔ ka lazaba jigin aw kan. Lazaba jigilen kɔ, n'aw ko k'a jo t'a la, o jɔda ka dɔgɔ. Naam. فلنسألن الذين bɛna mɔgɔw ɲininka أرسل n'u ye kiraw ci إليهم ka duuru o tigilamɔgɔ ma, n'o ye mantonw ye, ka b'u ka jaabili ma kiraw ye. ولنسألن Kiraw ye kuma min fɔ aw ye, المرسلين kiraw nana ni ci min ye, aw ko cogo di o la? A sɔnna wa a ma sɔn de? ولنسألن المرسلين bɛna kiraw yɛrɛw ɲininka ka bɔ laseli ma. A fɔra aw ye cogo min, a y'a lase o cogoya la wa? O don de Ala kɛra ka manton bɛ kɛ seedew ye kiraw ye, ka fɔ ko kiraw ye laseli kɛ. Hakala. Nam. ولنقصن An bɛna kalan kɛ عليهم bɛɛ lajɛlen kan بعلم ni dɔnni ye. وما كنا An ma jɛ غائبين. tungagankew ye. والوزن Ɲininkali bɛ kɛ ni lahala fila ye. Mɔgɔ, i tɛ fɛn min dɔn, i bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ o ma. O tuma na, ni a fɔr'i ye, i na sɔrɔ k'a dɔn. Mɔgɔ, i bɛ fɛn min dɔn, i b'a tigi ɲininka ko kɛra cogo min, a ka fɔ, a ka segin a kan o cogoya la. O kun ye min ye, yalasa a yɛrɛ da n'a fɔ seereyaw la bɔnba de ye. N yɛrɛ ko tɛ, i yɛrɛ jɔra min na, o tuma na, o de ye seereyaw la bɔnba ye. Bon, Ala ka nin ɲininkali in kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko Ala t'a dɔn dɛ. Ala b'a dɔn. Ala b'a fɛ de min kɛra, a ka mɛn u yɛrɛ la. Nam. والوزن Peseli يومئذ o don na الحق. O ye الحق, o ye tilenya de ye. فمن Ah, te peseli sumali o lahara don na, o de o ye tilenya de ye. Nam, nam. فمن Mɔgɔ min ثقلت n'o ka موازينه balansew giriyara ni فأولئك ɲumanw ye, o tigilamɔgɔw هم olu tigitigi de المفلحون. niyɔrɔ sɔrɔbaw ye. ومن Mɔgɔ min خفت موازينه n'o ka balansew fɛgɛnyara ni jugumanw ye, فأولئك o tigilamɔgɔw الذين de ye mɔgɔw ye خسروا n'u أنفسهم gɔnɛn'u yɛrɛw la بما ni fɛn sababu ye كانوا n'u kɛra يظلمون n'u bɛ dɛmɛni kɛ بآياتنا. Ni anw ka ayew b'o nakarili kɛ n'a ye ka ban ka bila a bila yɔrɔw la. ولقد مكناكم Mana adamaden, kiyama jɔ don na, balaze bi jɔ i ye. Adamadenw bɛ kɛ jamakulu saba de ye. Ala ɲɛsiran jo, junububa t'u bolo, nka u bɛ ko dɔw ɲagami, kafiru. Ala ɲɛsiran jo ninnu, olu ka ɲumanw bɛ bila fa ɲuman na, n'o nɔrɔlen don. Mɔgɔ junuci ninnu N'a y'a sɔrɔ jununcinin b'u la, u bɛ bila fan dɔ in na. I k'a dɔn k'a fɔ Ala tɛ poids di jununcin ninnu ma. U bɛ jununcin ninnu bɛɛ lajɛlen yafa. Fa ɲuman in, o bɛ giriya ɲɛ kelen ye. U bɛ ɲamariya kɛ n'u ye directement ka fɔ ka taa don arijinɛ na. U bɛ bɛɛ lajɛlen nɛɛmɛ a n'a ka baaraw hakɛ ye. Kafiriw sa, i k'a dɔn k'a fɔ u b'u ka kafiriya bila fan dibiyalen na. I k'a dɔn ko ɲuman tɛ sɔrɔ olu bolo, n'o bɛ bila fan nɔrɔlen na. O lankolon bɛ to, Ala bɛ ɲamarali kɛ n'olu ye ka to tasuma ma. Ninnu de fɔlen bɛ kuran aya jɛlen kɔnɔ. Nka minnu y'a ɲagami, a sabatira sunna kɔnɔ k'olu ka ɲuman k'o bɛ bila fan ɲuman na, juguman o bɛ bila fan dibiyalen na. Ni ɲumanw kɛra n'u ka giri, hali ni a y'a sɔrɔ a ka dɔgɔ dɔɔni, walima ni u dakɛɲɛna a dɔw la, u bɛ don arijinɛ na. Nka ni jugumanw de cayara, hali ni a y'a sɔrɔ cayali ma ca ma dan tɛmɛ, a bɛ se ka kɛ Ala bɛ yafa koyi, nka a ka ca la, u bɛ yamaruya kɛ n'olu ye, o ka to ka junubu in hakɛ jiginni jahanama kɔnɔ. N'a y'a sɔrɔ wale hakɛw b'i nɔfɛ, i ye mɔgɔ dɔ mabakɔrɔfɔ, i ye mɔgɔ dɔ nɛni, i ye mɔgɔ dɔ lagosi, i ye mɔgɔ dɔ gosi, i ye mɔgɔ dɔ jogin, o n'a ɲɔgɔnnaw, n'olu hakɛ ma bɔ i la diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ, i k'a dɔn k'a fɔ ko u b'olu bɛɛ lajɛlen bɔ i la kiyama jɔ don na. Nɛniko kelen wala dɔgɔyamako kelen, o bɛ min bɔ i ka baraji la, a dan a ka ca kojugu, a ka ca kojugu. Kelema kelen bɛ se ka i ka baraji san i bɛ sali 700 baraji tiɲɛ i ye. Kelema kelen bɛ se ka i wajibiya i ka jigin jahanama kɔnɔ san 40. O kosɔn, adamaden, i k'i cogo dɔn muamalatu in na, muamalatu ɲɔgɔn baara ɲɔgɔnya, ee ka don mɔgɔ gasi la, o de bɛ kɛ sababu ye ka maa caman cɔrɔ kiyama don na. Fɛn fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ ka teli ka mɔgɔw cɔrɔ kiyama jɔ don na, o ye hasaidu alsinatihim. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala fɛn bɛ maaw bin jahanama la wa illa hasaidu alsinatihim, fo i nɛnkun ka tigɛli. Fɛn caman bɛ bin jahanama la ni u ka kumakan sabu de ye. Naam, bisimilahi. ولقد مكناكم Wala b'a di anw y'aw basigi في الأرض dugukolo la. وجعلنا معايش An ye balo sira sɔrɔ siraw kɛ لكم aw ye فيها dugukolo in na. قليلا ما I k'a dɔn barika da ka dugu تشكرون. n'a ye Ala barika d'aw la. ولقد خلقناكم Ala ɲana an ma ka sira caman jira an na, an bɛ se k'an ka balo ɲini sira minnu fɛ, minnu ye halalaw ye. An kana sigi k'an bolo don an sen kan, an kana saliya, an kana kɛ imaatu ye. N'u ko min fana ko ten, wuli ka jɔ, i fana ka kɛ kunkolo dɔ ye, maaw na dulon i la. I k'a dɔn ko silama kurutalen de ka fisa ni silama majigilen ye. Silama kurutalen ye maa min bɛ jɔ ni mɔgɔw ye, silama majigilen ye o bɛ jɔ ni ale min ye. I k'a dɔn k'a fɔ ko i ka jɔ ni mɔgɔw ye, o ka fisa mɔgɔw ka jɔ ni ye. Naam. ولقد خلقناكم Wala ba di anw y'aw da ni aw fa Adama dali. ثم Ka segin صورناكم an y'aw sawurankɛya. ثم Ka segin قلنا an y'aw sawurankɛya aw fa kokɔlɔ kɔnɔna na. Summa, ka segin, قلنا an ko للملائكة malayikaw ma اسجدوا a ye sujudi bi لآدم Adama ye. فسجدوا Malikaw sujudi la إلا wa إبليس Ibilisa لم يكن ale ma kɛ من sujudi الساجدين binbagaw dɔ ye. قال Ne ma sɔn, a y'a yɛrɛ kunjɛ bonya. Qaala, Ala ko ما منعك mun de y'i bali ألا تسجد n'i tɛ sujudi bi إذ tuma min أمرتك ni y'i ɲamariya? قال Mun y'i bali i ka sujudi bi tuma min ni ne y'i ɲamariya? Ne de ko i ma i ka sujudi bi, ɔ e dun m'a kɛ. Mun ye mun sɔrɔ ka n'o bɛ don i n'a kɛli cɛ? Naam, Ibilisi ko أنا ne خير ne de ka fisa منه ka tɛmɛ a kan. خلقتني E ye ne da من نار min tasuma la, وخلقته i y'ale da من kabini طين bɔgɔ la. قال Tasuma dun ye nuraniya de ye, ale ka fɛgɛn, a magaman dɔ. Bɔgɔ dun, ale ye jisimaniya de ye, ale ka girin, dibiyalen don. Fɛn mana kɛ fɛn magaman nɔɔrɔ kan kɛ, o de ka fisa ni fɛn giriman dibi kan kɛ. O tuma na ale ye dalu di ko fɛn ɲuman man ka majigin fɛn majigilen ye. Donc ne de ye fɛn ɲuman ye, ale de ye fɛn majigilen ye. A kiirila n'a ka faamuyali ye, a ye kiyasu kɛ, kiyasu min ni a tilennen tɛ. Ala de b'a ka gundo don fɛn kɔnɔna na. Ala ye gundo min don bɔgɔ la, ale t'o dɔn. Ala ko a ka sujudi Adama ye kun min kama, a t'o dɔn. Min kun bɛ wajibiya ale kan, o de ye ni Ala ko a ka min kɛ, a k'o kɛ. Silamɛya ye ni limaniya yɛrɛ filɛ nin de ye. Silamɛya ani limaniya yan de don. Caman bɛ yen nɔ, kafiri partout caman de bɛ yen minnu b'a dɔn ko Ala y'u ma ye, Ala ye rabu, ko Ala ye rabu ye. Nka ni Ala ko ko a kɛ wala kana kɛ, u tɛ sɔn. Bon, maadama n'i ma sɔn ma dɔrɔn, i ma sɔn Ala ka ilahuya ma. Fo i ka sɔn Ala ka ilahuya de ma. N'a ko i ka min kɛ, i k'o kɛ. N'a ko i ka min to yen, i k'o to yen. Bon, Ibilisu ale ma sɔn Ala ka ilahuya de ma. O de kosɔn ale ye ko kiiri ni a yɛrɛ ka dɔnni ni a ka faamuya de ye. O kosɔn silamɛw, an ka hakili to nin yɔrɔ la. Ni Ala ko an ka min kɛ, an ka baara ta o kan. An kana a fɔ an bɛ baara kɛ ni an hakili ye, n'o tɛ a dɔw la, awa, an bɛ don fili la. Waati caman, mɔgɔ caman b'an wele k'an ɲininka ko Ala ye jɛfali sogo haramuya, ko yala a y'a haramuya kun jumɛn de la? Munna a ye jɛfali sogo haramuya? Sogo min dɔn, a tulonnen don, a ka ca, a dɔn ta bɔra tan, u bɛ kumaw caya. Degun min b'a la, olu t'o dɔn. Mais an t'a fɔ ko degun in de kama ko Ala y'a haramuya de. An b'a fɔ de, Ala de ta y'a ka ko ye. An ka ɲininkali de ka kɛ dɔrɔn: est ce que Ala y'a haramuya ou bien a ma haramuya? N'a sabatara k'a fɔ Ala y'a haramuya, fɛn min bɛ an ka dɔrɔn, an ka tugu Ala ka yamaruyakan nɔfɛ. N'a ko an ka min to yen, an k'a to yen. N'a ko an ka min kɛ, an k'o kɛ. Mais k'a fɔ fo an k'a kun de dɔn, o ye ko wɛrɛ de ye. O ni limaniya tɛ kelen ye. Limaniya sariti de ye ka limaniya ni fɛn ye, hali n'i t'a kun dɔn. Voilà, cogo kelen dɔn. Ibilisa kun ka kan ka sujudi bi. Ni Ala yɛrɛ ko i ma sujudi bi a ye, kuma fila tɛ yen, a kun bɛ sujudi bi dɔrɔn. O b'a yɛrɛ ko a sɔnna ko Ala ye ilahu ye, ilahun ma'budu. Voilà. Nka mais n'ale banna ka sujudi bi ko ale ka fisa n'a ye, Ala bɛ se ka fisantɛya in falen koyi. Awɔ, naam. قال E ko فاهبط bari ne ye dugukolo lajɛ, i k'a dɔn k'a fɔ ko adamadenw ka balo bɛ dulon ni dugukolo in de ye. Dugukolo de bɛ se ka fɛn caman muɲu. Dugukolo a bɛ se ka fɛn min muɲu, tile ka funteni, dugukolo de tun bɛ, dugukolo de bɛ se ka muɲu. Ni Ala kana kɛ, ni Ala kun ye dugukolo in kɛ nɛgɛ de ye, anw bolo nɛgɛ de kolo ka girin ni fɛn bɛɛ ye. Nka ni dugukolo in kun kɛra nɛgɛ de ye, danfɛn kun tɛ se ka balo a kan. Munna? Ni tile farinyana dɔrɔn, nɛgɛ in kun bɛ kalaya ka tile ka farinya in ta ka se degré la, funteni kun bɛ se degré la, an bɛɛ kun bɛ sa. Maa si kun tɛ se ka balo dugukolo in kan. Voilà, dugukolo in de bɛ se ka kalaya muɲu. Minnu bɛ, an delila k'a fɔ a ye Itali, minnu bɛ verre in dilan tan nɔ, u b'a dilan ni funteni min ye, a bɛ 1000 sanfɛ wala 10 000 yɛrɛ. A funteni bɛ se fo o degré ma. Funteni foyi tɛ se ka, a tɛ se ka bila foyi kan fo cɛncɛn, fo dugukolo. Voilà, nɛgɛ kɔni tɛ. Ni nɛgɛ bila a la, a bɛ yɛlɛ. Non, o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko dugukolo gundoba de b'a la Ala bolo. Falenfɛn bɛ falen ale de kan. Ayiwa, danfɛnw ka balo dulonnen bɛ fɛn fɛn, dugukolo de b'a bɛɛ lajɛlen falen. Naam, bisimilayi. قال A ko فاهبط e ka cun منها kabini arijinɛ na. ما يكون A man kan لك e أن i تتكبر k'i yɛrɛ kuncɛ bonya فيها sankolo in na. فاخرج E ka bɔ إنك e من i bɛ الصاغرين wele maa kunma dɔgɔyɛlenw dɔ ye. قال Ibilisi ko أنظرني e ka ne makɔnɔ إلى يوم ka taa don min u b'u kɔnɔ don min, e ka makɔnɔ ka taa o don ma. قال Ala ko إنك e من e bɛ wele المنظرين makɔnɔ fɛnw dɔ ye. قال N b'i makɔnɔ, nka aya dɔ la, a y'a jira ko ila yawmil waqtil ma'lum, n b'i makɔnɔ ka taa waati dɔnnen ma. Qaala, Ibilisi ko فبما a bɛ ni fɛn min ye, fabima aghwaytani, maa ye masdariya de, i b'a ni aghwaytani n bɛ fara ɲɔgɔn kan. Kelen ka ne fili, ne ka lafilili sabu ma. Laaqudanna. Ne bɛ sigi. Lahum. U ɲɛ. Sirataka. I ka sira dɛgɛ kan. Al-mustaqim. Min tilennen dɔn. A ko ale bɛ sigi, a m'a fɔ a bɛ jɔ dɛ, ayi, maa jɔ jɔlen a ye t'i ba sigi ka ɲɛ kosɛbɛ. Adamaden, n'i mɛnna jɔli la, a b'a fɔ ko a bɛ f'i ma k'i ka sigi. N'i sigira de, i bɛ ba sigi kosɛbɛ. Ɔ, a ma dali fana fɔ, dabaatɔ ni sinɔgɔbaatɔ ma ɲɛ ɲɔgɔn na, o fanga man bɔ. O tuma na, sigili, a y'o de sugandi. O kɔrɔ ye ko b'a sɛbɛ ma quoi. Sigibaatɔ de ni wulili ka nɔgɔn, o de ka wuli ka teli ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. A ko tuma na ko ale bɛ sigi adamadenw ye Ala ka siratigi kan min tilennen don. Ni zɔn bɛ ka ɲamakala, a bɛ so de lajɛ, so min jɔlen don, mɔgɔ bɛ sɔrɔ so min kɔnɔ, fɛn mana fɛn bɛ sɔrɔ so min kɔnɔ, jɔn zɔn b'a essayer k'o de dakari. Nka so koro binnen, zɔn mago b'o dakari la de. I bɛ sigi o cogo kelen de la koyi. Ale bɛ, ale mago bɛ dusukun de la, dusukun minnu kolilen bɛ ni Ala ko ye. Nka a tilala dusukun minnu na, minnu ngurujalen don, Ibilisa kɔni bɛ yɛrɛ mago t'o la. Olu de bɛ Ibilisa ɲini sa, Ibilisa mago t'olu la, parce que olu kɛra a sago ye. Minnu ma kɛ a sago ye fɔlɔ, o ye Ala jɔn ɲumanw ye. A bɛ wuli ka jɔ la olu de nɔfɛ su ani tile. A bɛ na olu ma lahalaya bɛɛ lajɛlen ma. Tuma dɔ la, a bɛ na ka alabato kurasi don i la, ka i to kɔnɔna na dɔrɔn, ka se ka riyaw don i ka baara la. I baara bɛ kɛ yɛrɛ jira ye. N'i fama dɔrɔn, kalhabal mansur, a bɛ kɛ fufalaki ye. Ɔ, tuma dɔ la, a bɛ na i ma k'i lasaliya. Tuma dɔ la, a bɛ na i ma ka sika sika ni wasuwasu ko o don i dusukun na, i tɛ da foyi la bilen. A ka na fan ka ca. O tuma na, min kɔni ɲininen bɛ silamɛw fɛ, Ala ko ko an jugu don, donc an k'a minɛ an jugu ye de, an k'an cogo dɔn a la. An y'a fɔ aw ye, an ko Abu Hanifa ta, cɛ min nana fɔ a ye ko ale ka wariw tununna, ko a m'u bila yɔrɔ dɔn, a ko o min ma ko ka taa sali. A donna sali la yɔrɔ min dɔrɔn, o hakili jiginra a ka wariw bila yɔrɔ la. Ɔ, Ibilisa ka baara de y'o ye. A bɛ na i ma ni o siraw bɛɛ lajɛlen ye. Tuma dɔ la, nafolotigiba, e t'i ka nafolo kilase dɛ, e t'i ka awa kow tarase, fo ni i ko Alahu akibar tuma min, n'i donna sali la tuma min, i bɛ sɔrɔ ka miiri daminɛ. Aa, n ye nin kɛ tan nɔ, n ye nin don tan nɔ, n ye nin bɔ tan nɔ, an bɛna nin kɛ sini, an bɛ nin dɔn sini, an bɛ kan ka mɔgɔ dɔw bila ka taa. A ka baara de y'o ye. E b'i ka sali bɛɛ lajɛlen kɛ ko sunfɛn ninnu kɔni delilen bɛ birinka wuli la. I bɛ a mɔgɔ dɔw sɔrɔ alimami kɔfɛ. Ni alimami kana ɲinan de, ni alimami ɲinana, aa, baara dabɔra de. Ni mɔgɔ kelen ko subahanallahi, o b'a sɔrɔ olu kɔni bɛ alimami kɔfɛ dɔrɔn, u t'a dɔn u bɛ ka min kɛ. Arakan jate yɛrɛ t'e kɔnɔ yɛrɛ, k'a sɔrɔ salibaa bɛɛ lajɛlen de kan ka arakan jate dɔn. Sali bɛ hakɛ min na, bɛɛ de kan k'a dɔn. Hɔn, a dɔw bɛ yen, ni a bangali sali yɛrɛ la koyi, alimami ye sura min kalan arakan fɔlɔ la k'u to arakan filanan kɔnɔ, n'i y'u ɲininka a la, u t'a dɔn. A dɔw bɛ yen, ni alimami tilala sali la, n'i y'u ɲininka ko alimami ye sura jumɛn ni sura jumɛn kalan, i bɛ aya jumɛn ni aya jumɛn kalan, u t'a dɔn. A b'a sɔrɔ hakili t'a fɛ yɛrɛ. Ɛn, bon, a bɛ dɔn o nafa ka dɔgɔ quoi. Innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Ala kira ko tɛ ko baaraw bɛ kɛ ni ŋaniyaw de ye. A ye min ŋaniya min siri, o de y'i ta ye. Batu la, ŋaniya min b'i dusukun na, o de y'i ta ye. Nka ni e ye batu kɛ ni birinka wuli ye, n'i ka ŋaniya t'a nɔfɛ, baraji t'a la de, baraji t'a la. O de kosɔn Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko salibaw ci ka jan ɲɔgɔn na. Salibaa dɔ bɛ yen nɔ, ale ka baraji bɛ yɛlɛ, baraji dafalen bɛ d'a ma. Salibaa dɔ bɛ yen nɔ, u b'a ka sali in kɛ finikolo ye k'a fara fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ k'a ɲɛda bugɔ, baraji foyi t'a ka sali la. Ale ta bɛ kɛ birinka wuli ye dɔrɔn. N'o tɛ, sali bɛ maa fatantiya ka bɔ kojugu ma, sali bɛ maa fatantiya ka bɔ jogo jugu bɛɛ lajɛlen ma. Nka ni maa min ka sali kɔni ti k'i bali ka bɔ jogo juguw ma, ka bɔ kolankolonw ma, a dɔn ko i ka sali ti ka minɛ de. N'o tɛ, n'a tun bɛ ka minɛ dɔrɔn, a tun b'i ɲɛ. Naam. Summa. Ka segin ne bɛ n'u ma ɲɛkɔrɔlaw la ani ka minnu kɔyanfanw la ani ka minnu kiniyanfanw la ani ka minnu numanyanfanw la. Ibilisi ko k'ale bɛna adamadenw ma, a bɛna tuma dɔ la kinin fɛ, a bɛna tuma dɔ la kɔfɛ, a bɛna tuma dɔ la numan, a tɔgɔ numan fɛ, ɲɛfɛ, kɔfɛ, kinin fɛ, numan fɛ. Ama cɛnin majigi man d'a ye, o kosɔn a ma sɔn ka dugumala fɔ. A tɛ se ka don jɔnw ni Ala cɛ, o kosɔn a ma se ka sanfɛla fɔ. Naamu, i t'i sɔn caman sɔrɔ barikadabagaw ye. Caman bɛ yen, u ti waleɲuman dɔn. Jɔnw caman bɛ yen, u ti Ala waleɲuman dɔn. N'a ye min ye hɛrɛ sɔrɔ, o b'a fɔ ko aa mutirna bi nawi kaza, ee nin dolo in, nin dolo in ji ka ca koyi. Ee ne y'a fɔ n ko awa donna ta bɔra i bɛ ee ne ye nin ko in kɛ, o ye de sanji nana walima o tuma na barika barikada kɔni ka dɔgɔ a ko ninnu na. Ni min ye min sɔrɔ pour que i ka Ala barikada, u tɛ Ala barikada dɛ. U bɛ fɛn ninnu segin ka dɔrɔn fɛn wɛrɛw de ma min ni Ala tɛ kelen ye. Nin bɛɛ i bɛ se ka janw de n'a b'a bila jɔnw ɲɛ ka don u ni Ala cɛ, ka don u ni barikada cɛ Ala ye. Ala dun ko n'aw bɛ barika da ne, ne b'aw jidi. Ibilisa bɛ ka barikada in datugu jɔnw ye. Naamu, Ala ko i ka bɔ, ka bɔ a la halakaw ni i lebulen, i gɛnnen ka bɔ n ka hinɛ ma. Wallahi, mɔgɔ min n'o tugur'i kɔ kabini mɔgɔw la, wallahi n bɛ jahannama fa kabini aw la ajma'in, aw bɛɛ lajɛlen. Nin ye bagabali ye dɛ, Ala k'an kisi. Ko ni maa min tugur'i kɔ, ni maa min ye e dɔn, e banna ne ta ma, ne ko e ka min kɛ i ko i tɛ, e ka tila ka na ka na mɔgɔw nɛgɛ. Ne dun y'a f'u ye n k'u k'i cogo dɔn e la, n ko e ye jugu de ye u ma. Olu ka Ala minɛ ka tugu e kɔ, o bɛɛ tɛmɛnen kɔ, aa n'o kɛra, n bɛ e ni olu bɛɛ lajɛlen sori jahanama la, ka jahanama fa tewu ni aw ye. Bari n ye tiɲɛ sira jira o la. Jahanama, jahanama bɛ Ala deli, a bɛ Ala ɲininka nin layidukan in na. Ni jahanamadenw bɛɛ donna jahanama la, Ala bɛ jahanama ɲininka: yali i ma fa fɔlɔ wa? Hal imtala'ti fataqulu hal min mazid. I fara wa? Ayi, dɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ wa? Donyɔrɔnin dɔ bɛ yan de. Ala juguya bolo, a b'a ko donyɔrɔ, donyɔrɔ bɛ sɔrɔ ale la halisa dɛ. Ni dɔ bɛ yen, a di yan. Ala b'a fɔ: yali i fara wa? A b'a ko ni dɔ bɛ yen, a di yan. Ala bɛ yen kɛ a kan n'a ka sebaaya ye. A bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko qat qat, n fara tewu, n fara tewu. Naamu, Adamu yo, Ala ko Adama yo, i k'i sigi e yɛrɛ, i ni muso arijɛnɛ na. O ye arijɛnɛ jumɛn ye? Arijɛnɛ min ni Adama kun bɛ a kɔnɔ, hali ni a ma kɛ jannatul khuludi min ni limanajɔn bɛna taa don a kɔnɔ. Adama kɔni kun bɛ arijɛnɛ min kɔnɔ, ni u donna ni sariti kan dɔ ye, o arijɛnɛ in, a kan bɛ o de ma. Naamu, aw ye dumuni kɛ kabini yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye aw ja, a kana gɛrɛ nin jiri in ma. N'o tɛ, arijɛnɛ don in na, an bɛna don arijɛnɛ min kɔnɔ, Ala t'a fɔ an kana gɛrɛ foyi ma. N'i ko mɔgɔ ma kana se nin ma, a dɔw la a b'a fɔ: e mun de bɛ nin na? Mun de, mun nafa bɛ nin na? I bɛ mun tɔɔrɔ bɛ nin na? A bɛ tout ça, a bɛ ɲininkali kɛ. Ɔ o t'i kɛ arijɛnɛ don in kɔnɔ, an bɛna don arijɛnɛ min kɔnɔ. A kana gɛrɛ nin jiri in ma ko hintatu jiri dɔ. Ne aw gɛrɛla ma, aw bɛ kɛ mina zalimin, dɔnnikɛlaw dɔ y'a yɛrɛkun ye. Sɛtan ye waswasili kɛ u fila ye. Liyubdiya. Yalasa a na bangani kɛ. Lahuma. U fila ye. Ma. Fɛn na. Wuriya. N'u y'o sutura. Anhuma. Ka b'u ma. Min sawatihima. Minnu ka lawuraw la. Wa qala. Sitani ko. Ma nahakuma rabbukuma. Aw fila ma ma aw fatantiya. An hadhihi shajarati. Ka bɔ nin jiri in ma. Illa an takuna. Ko aw kana na kɛ. Malakayni. Malika fila ye. Aw takuna. Walima a kana na kɛ. Min al-khalidina. Yiribagaw dɔ ye. Qasamahuma. A y'u fila kali ɲɔgɔn ɲɛ. Inni. K'a fɔ ne. Lamina an-nasihina. Walayi ne bɛ wuli kɔnɔrɔnjɛw dɔ de ye. Lahuma. Aw fila ye. Fatallahuma. A y'u fini fana. Bighurin. Ni nɛgɛli ye. Falamma. Tuma min. Zaqa shajarata. U fila ye jiri in nɛnɛ. Badat U sawatuhuma. fila ka lawura sini ka bangan. Lahuma. U fila ye jiri Wa mana u kun suturalen bɛ ni sɔni sɔnilama min ye ko farikolo bɛɛ lajɛlen labɔ k'u masiri n'a ye o sina ka walaka ka b'u la k'u farikolo yɔrɔ dogolenw bɛ bila kɛnɛ kan sawatu kɔrɔ de ye fɛn min bangali b'a tigi dimi sawatu nam mutafiqa u fila kɛra Yakhsifani. ni bari barili kɛ Alayhima. u kan Min waraqil jannati. alijana jiribolo la Wa nadahuma rabbuhuma. yalasa u n'u yɛrɛ sutura n'o ye nam nadahuma rabbuhuma u fila ma y'u wele Alam anhakuma. yala ne ma aw fatantiya wa An tilkuma ka bɔ a shajarati. fila ka o jiri in ma Wa qul. yala ne ma fɔ wa Lakuma. aw fila ma Inna ko shaytana. shetana Aduwwun. jugu dɔ Lakuma. aw fila ye Mubinun. ka juguya banganen dɔ n y'o fɔ a ye dɛ n ma dogo aw la dɛ Qala. i bɛ Adama ni Hawa fila ko Rabbana. ya anw ma Zalamna anw ka anfusana. yɛrɛkun tɔɲɔ ni kuta ye Wa in lam taghfir ne ma yafa bɛ lana. anw ma Tarhamna. k'an hinɛ Lanakunanna. wala anw bɛ kɛ Min maa al-khasirin. pɛrɛnlenw dɔ ye Qala. a ko Ihbitu. a ye cun Ba'dukum. aw dɔ Aduwwun. ye jugu de ye Liba'din. dɔ ma Wa lakum mustaqarrun. sabati yɔrɔ bɛ aw ye Fil ardi. ni dugukolo in na Wa mata'un. damuli bɛ aw ye Ila hinin. ka taa ka wagatiw dafali ma wagati ma Qala. taara nam Allahu ta'ala ko Fiha tahyawna. aw bɛ ɲɛnamaya dugukolo in de kan Wa fiha aw bɛ tamutuna. sa dugukolo in na Wa minha u bɛ aw tukhrajuna. labɔ kabini dugukolo in na ni kunni ye Ya bani Adama. adamadenw ye Qad anzalna libasan. n'a b'a dan ye sirilifani jigin Alaykum. aw kan Yuwari min bɛ sawatikum. aw ka kɛnɛ ka lawuraw sutura Rishan. ani masiri Wa libasa. taqwa Taqwa. minnu y'a kala walibasa walibasa taqwa ani ye ala ye siran ye sirilifani an y'o fana di aw ma sirilifani ye fila ye sirilifani dɔ in o bɛ adamaden maadiya o b'o sutura ayiwa mɛ sirilifani dɔ in o bɛ alqiyama almaanawiya mankutu ɲuman o b'o sutura adamaden ni fini b'i kan na a bɛ kɛ sababu ye farikolo yɔrɔ minnu man ka ye olu ti ye o ye sutura ye ɔ o masiri in yɛrɛ o fini yɛrɛ tuma dɔ la a ti dan suturali dama ma a bɛ tila k'i cɛɲa ka taa fɛ o de ye reçu ye gɛlɛmɔgɔw n'u b'a fɛ ka masiri i b'a ye u bɛ se ka kɔnɔsi don u ka masirilan dɔw bɛ kɔnɔsi don u ka fugulan na dɔw b'a dɔn u ka fini na o kun ye masirilan de ye u bolo ala ko ala sinɛ ka o de wele ko warisa bon filanan o ye adamaden i ka magankutu magankutu ɲuman mana k'i la a karisa ka ɲi dɛ karisa ye funansiri ye dɛ o ye sirilifɛn dɔ de ye o bɛ kɛ sababu ye maa b'i bonya i ka ko bɛ diya maa ye k'a sɔrɔ i ma hali ɲumanya yɛrɛ k'o tigi ye bari ka d'a kan doloki min b'i kan na n'o ye doloki maanaganke ye o b'i koja mɔgɔw ye k'a sɔrɔ u t'i dɔn yɛrɛ ɛɛ arijana diyara n ye an ma arijana ye o magankutu de don jahanama an sera n'an ye an m'a ye magankutu de don donc magankutu fana ye sirilifani ye a bɛ awa mɔgɔ cɛɲa komi n'a fɔ a b'i cɛ juguya cogo min awɔ o de ye ala siran ka magankutu ye. Tuma nin yɔrɔ la an b'a dɔn k'a fɔ ko fini fini ɲuman dɔn ani fini juguman dɔn diinɛ ka balance t'o ye dɛ k'a fɔ karisa bɛ fini ɲuman dɔn karisa bɛ fini juguman dɔn diinɛ ka sumalikɛla t'o ye mɔgɔ dɔ bɛ se ka ye fini ɲuman b'a kan na nka i b'a sɔrɔ ala ɲɛsiran min b'a dusukun na kabako dɔ yɔrɔw tɛ kelen ye yɔrɔw yɛrɛ ka masiri cogoyaw tɛ kelen ye i bɛ mɔgɔ dɔ ye i b'a sɔrɔ u bɛ ayiwa u pari kosɛbɛ ka karawasi don nka n'i y'u ɲininka kuranɛ la ani kuranɛ dɔnniw la aa fa n'i binn'u kan i bɛ wuli dɛ parce que a dɔnni b'u la fo ka dan tɛmɛ bon fini in tɛ fini in ye u ka jamana taacogo n'u ka yɔrɔ yɛrɛ taacogo ye bon dɔw bɛ yen nɔ fana i b'a sɔrɔ ayiwa fini kɔrɔw b'u kan na u da tɛ foyi la n'u ka fini kolow de sigilen don nka ni i ta i binna olu kan ee duguba kɔnɔmɔgɔw de ka teli k'o kɛ parce que ɲɛ bɛ dugu kɔnɔ la dugubaw la olu kɛra yɔrɔw de ye yaghlibu al-mazharu ala al-jawhar aa ye ɲɛna o de bɛ fanga sɔrɔ fɛn kisɛ yɛrɛ yɛrɛ kan quoi Bamakɔ n'i b'a fɛ ka kɛ mori ye nɔ i ka kan k'i jija ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min ɲɛɲini o ye basa ɲuman ye i ye basa ɲumanba dɔ ɲini kana kɛ kelen ye dɛ jama kafo yɔrɔw la i bɛ yɛlɛma yɛlɛma a la ni u ye o y'i la dɔrɔn i yɛrɛ ye ɲɛna bɛ mɔgɔw ɲɛ fa dɔɔnin i bɛ se ka kɛ mori ye nka ni ayiwa i taara ni finikolon ni fɛn ninnu ye aa a bɛ gɛlɛya dɛ an karamɔgɔ Birama ala ma hinɛ a la a ko ale taara kuranɛ jigin yɔrɔ dɔ la Bamakɔ yen nɔ ɛɛ k'u ye kuranɛ tila u panna ale kunna ale y'a bolo bɔ kuranɛ fɛn nɔfɛ aa ko tilalikɛla y'a ɲɛ jɔ ale la parce que a y'a sɔrɔ doloki ɛɛ fɛn kelen de b'ale kan na dolokiden yɛrɛ t'a jukɔrɔ yɛrɛ ɔ k'ale y'a bolo bɔ kuranɛ nɔfɛ ko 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 yala dɔ bɛ di e fana ma o ye ɲɛna ye olu ka mago bɛ ye ɲɛna in de la quoi o ye faratuba de ye o de kosɔn ala b'a jira an na ko an kana banba ye ɲɛna kan mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu ye ɲɛna ti ten nɔ fini ɲuman yɛrɛ t'u kan na nka mɔgɔ dafalen filɛ kɔrɔ awɔ ala ka waliju dafalenw bɛ yen i bɛ t'u ɲininkali kɛ u yɛrɛ la e bɛ kibaruya mɛn yɔrɔ jan na nka n'i nana ka n'u lajɛ dɔrɔn fo i b'u ɲininkali kɛ yɛrɛ la i bɛ jɔ u bɛ jɔ o la quoi ka sababu kɛ farikolo in ye minɛn de ye adamaden tɛ farikolo ye dɛ adamaden ye fɛn dɔ de ye farikolo in ye minɛn de ye o fɛn ye donc farikolo in tɛ foyi ye bon fini in fana ale ye minɛn de ye maana farikolo maralen de b'ale fana kɔnɔ bon o bɛ falen falen fana tɛ foyi ye mɔgɔ kana mɔgɔ jateminɛ ni fini ye kana jateminɛ ni a ye ɲɛna ye i b'a a jateminɛ sira wɛrɛ de fɛ min tɛ nin fila si ye naam wa yukhadhu min al-ayati an laysa libas zina anna lubusa libas zina ghayr mazmum a bɛ faamu nin aya in kɔnɔ ko masiri sirilifani donni k'o lagosilen tɛ laɲini ni masiri ye min ma sariya fɔɲɔ de ko don ni i ka ŋaniya ka ɲi i m'a dabɔ woso kama i m'a dabɔ kaban yɛrɛ la kama kana a ma dabɔ fana siya min siyabi shuhura aa i ɲɔgɔnnaw bɛ fini min don ka taa yɔrɔ min na i kan k'o de don n'a sɔrɔ i ɲɔgɔnnaw bɛ fini min don ka taa juma la i kan k'o de don o de kosɔn dɔnnikɛlaw ko u ye feere fɔ yɔrɔ min k'o bɛ juma bi ɔ dɔw ko ko ayi ko fini min ni i ka lawura tɛ se ka sutura n'a ye dɔw y'a jira k'o dama tɛ de e ɲɔgɔnnaw kan ka taa ni fini min ye ni o ma sɔrɔ i bolo ko a bɛ se k'a bin bari ka d'a kan ɛɛ i bɛ taa kɛ i mɔgɔ ye min bangalen bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni fini kɛcogo ye dɔw dɔw y'a faamu o faamu cogo la. N'an ko masiri fana masiri min ni a ma sariya fɔɲɔ harire fini o kɔni donni tɛ bɛn cɛw ye nka a bɛ bɛn musow ye dɔnnikɛla ko yan nɔ ko laysa tasawufu lubsa sufi wal khalaqi bali tasawufu husnu samti wali wal khuluqi a ko laysa tasawufu N'a fɔra ko ka i ni senuya ka dɔ bɔ diɲɛ kanu na, k'o tɛ karisa fini dɔn ye, karisa fini dɔn tɛ, awa kundibaliya tɛ, kunsigibila tɛ, awa wal khalaqi finingolo dɔn fana tɛ. O ye khala fɔlɔ ye, khalaqi de ye. Bali tasawufu sufukankɛya de ye lahalaya ɲuman ye, husnu samti mankucogo ɲuman, wal khuluq ani jogo ɲuman. E ka sirili kɛ ka min sirili faniw na, fɛn fɛn man'i diya, i jɔ su dugutila ma k'i ɲɛji bɔn dibi la, bari k'a dɔn fini ɲuman donna ka ca. Ala kanu min b'a a dusukun na, o b'a ɲina o fini yɛrɛ kɔ. Nka finingolo donna yɛrɛ fana ka ca n'a fɛrɛli ka fɛn ma, parce que a finingolo ninnu dɔ ye masque de ye. E k'a miiri k'a fɔ a maa ɲuman dɔ don, nka pati i b'a sɔrɔ a ti ten. N'an ani ala ye siran ye fini. Zalika. A ko fini. Khayrun. O de ka fisa. Zalika. O fɔlen o. Min ayati llahi. Wuli ala ka sebaaya dalilu ye. La'allahum. A dɔw la mɔgɔ ninnu. Yadhakkaruna. Na waajuli mina n'a ye. Ya bani adama. Adamadenw yɔ. La yaftinannakum shaytanu. Seytanɛ kana aw jarabi de. Kama. Komi n'a bɛ cogo min. Akhraja abawaykum. N'a y'a bangebaaw labɔ. Min aljannati. Ka bɔ arijinɛ na. Yanzi'u libasahuma. Yanzu a bɛ sama samali kɛ. Anhuma. Ka bɔ u fila ma. Libasahuma. U fila ka sirili fani na. Liyuriyahuma. Yalasa n'a jirali k'u fila la. Sawatihima. U ka lawura la. Innahu. Shetani. Yarakum. Ale bi aw ye. Huwa. Ale yɛrɛ. Wa qabiluhu. A n'a ka jama. Min haythu. Kabini yɔrɔ la. La tarawnahum. Ni y'aw t'u ye. Inna. O ye baara ye sa dɛ. Kɛlɛɲɔgɔn min ɲɛ b'i la, e ɲɛ t'a la, i kan k'i cogo dɔn. Kun fi hadar, k'i i cogo dɔn waati bɛɛ lajɛlen na. Naam. Ale bi an ye, anw t'a ye. Naam. Inna. Anw. Ja'alna shayatina. An ye sɛtanɛw kɛ. Awliya. Dɛmɛbagaw ye. Lilladhina. Maaw ye. La yu'minuna. Maa minnu tɛ limaniya. Wa idha fa'alu fahishatan. N'u ye ko cɛjugu kɛ ko filankafo n'a ɲɔgɔnna ni k'u fɔ k'o k'alikawa munumunu ni u farilankolon. Qalu. U b'a fɔ. Wajadna aba'ana. An y'an faw sɔrɔ. Alayha. O lahala in de kan. Wallahu. Ala. Amarna. Ala de y'an yamaruya. Biha. N'a y'a ye an faw y'a kɛ, i b'a sɔrɔ Ala de ko ko a kana kɛ. U bɛ nin fɔ, mais a b'a sɔrɔ dalilu ti u bolo. Dalilu foyi t'u bolo. Qul. A fɔ. Inna Allaha. Ala. La ya'muru. Ala tɛ yamaruyali kɛ. Bil fahsha'i. Nin ko cɛjugu ye. Ataquluna ma. Yala a bɛ fɛn fɔ. Ala Allahi. Ala kan. La ta'lamun. N'a t'o dɔn. Qul. Ala bɛ aw yamaruya n'o ye cogo jumɛn de la? Ala t'an yamaruya ni juguman kɔni. Ala t'a fɔ yamaruya ni juguman ye. Aw faw tun tɛ foyi la ni don labatu kɔ. Qul. A fɔ. Amara rabbi. Ne ma yamaruyali de kɛ. Bil qist. Ni tilenya de ye. Wa aqimu wujuhakum. A n'a ka ɲɛw sin. Inda kulli masjidin. Ka da Ala ma. Masiri bɛɛ lajɛlen yɔrɔ maana aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Akhlisu lahu sujudakum. N'a bɛ sujudi bi, a ye sujudi yakhlasi Ala ye. Batu a y'a yakhlasi Ala kelen pewu ye, a kana foyi fara Ala kan. Wad'uuhu. A ye Ala in wele. Mukhlisina diina. Ni batu ye khalasibagaya ye. Lahu. A ye Ala kelen pewu ye ka bɔ filankafoya ma. Ta'uduna. Aw bɛ segin. Kama. Komi n'a fɔ cogo min. Bada'akum. Ni Ala ye aw dali fɔlɔ. Fariqan hada. Ala b'aw lasegin k'aw kɛ ɲɛnamaw ye. Kiyama jɔ don na komi n'a fɔ a y'a fɔlɔ k'a kɛ ɲɛnamaw ye diɲɛ kɔnɔ cogo min. Fariqan hada, Ala ye jama dɔ kan da aw la. Wa fariqan. Wa fariqan, a ye jama dɔ lafili. Haqqa dalalatu. Siribantiya wajibiyara Alayhim. o tigilamɔgɔw kan. Innahum Olu ittakhadhu u ye shayatin sitaniw sɔmina awliya u ye silibagaw ye min dunillahi n'a ma kɛ ni Ala ye, yahsibuna u b'a bisigiya annahum k'a fɔ olu Muhtadun. u kananen don. Ya bani Sitaniw adama sɔmina ka u ka u k'u ka u ko kɛ ɲɔgɔn ye, ka u kɛ u ka batolifɛnw ye. U kɛlen bɛ ka bonya minnu sɔrɔ n'o ye, a b'u kɔnɔ k'o de ye tiɲɛ ye. A dɔw n'u kan to ko Ala sɔnna a ma sɔn, ko olu bɛ nin kɛ, ka dɔgɔyama ta k'a ɲɛsin Ala ma. O b'a sɔrɔ o kabaru yɛrɛ la kafara, i b'a a ma kafalen caman b'o kuma de fɔ. Ala ka bonya foyi t'u yɔrɔ. A b'u kɔnɔ ko u kananen don, sabu u b'u k'u sago sɔrɔ. Bon, minnu yɛrɛ fana n'olu ko k'u kananen don, mana minnu bɛ Ala ka sira jɛlen kan, olu yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ minnu ka limaniya ka dɔgɔ, olu fana bɛ wuli ka taa wa bonya d'u ma quoi. O yɛrɛ ka jugu n'a ko tɔ bɛɛ ye. Maa min b'a fɔ ko Ala sɔnna a ma sɔn, e bɛ tila ka taa k'i kunko fɔ ye mun na? Ala de y'e da, e dalen b'o la. Ala de y'e gɛsɛ, e dalen b'o la. Ala de batu wajibiyara e kan, e dalen b'o la. N'ale ko e ma ko Ala sɔnna a ma sɔn, e fana man ka taa ka taa pɔɲɛ di ale ma tuguni. Ya bani adama, adamadenw, khudhu zinatakum a ye ka masiriw mina inda kulli masjidin misiri bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Wa kulu. Misiri in kɔrɔ ye jumɛn ye yan nɔ? A ka bɛ sali ani tawafu ani batu kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen. A bɛ taa Ala batu yɔrɔ minnu na, n'a bɛ taa, a y'a yɛrɛ sutura, a sutura dafalen na ka taa. A ka bonya jira, o fana ye ka sutura ka taa, o ye bonya dɔ ye. Naam. Wa kulu A ye dumuni kɛ, washrabu a ka min. wala tusrifu. Amoriba, n'a ye min ja, dumuni kɛ, n'a ye min ja, i min. Waati minnu dɔnnen dumuni balila, waati minnu na an y'olu fɔ aw ye kaban, sun wagatiw, sunkalo sunni ye wajibi ye. N'a bɔra olu la, a bɛ dumuni kɛ, dumuni min tɛ fɛn k'i la, ji min, ji min tɛ fɛn k'i la. Naam. Wala tusrifu. Nka i kana dan, a kana dan tɛmɛ dɛ. Innahum Dan tɛmɛ in kɔni, o man ɲi. Adamaden, i b'i kɔnɔbara tila saba ye. U bɛ dɔ bila dumuni ye, o bɛ dumuni dɔ la, dɔ o bɛ bila miniji ye. Yɔrɔ kɛnɛ lankolon dɔ bɛ yen, i b'o bila fiɲɛ ka taa kan segin. N'i y'a ye, hali minɛnw, butaliw ni butali kɔnɔfɛnw, boisson ninnu filɛ nin ye, n'u y'a fa cogo cogo, u bɛ kɛnɛ dɔ bila fiɲɛ ye. N'i ma kɛnɛ bila fiɲɛ ye, n'i y'a fa k'a datugu, a bɛ pɛrɛn, a bɛ éclater. Adamaden kɔnɔbara b'o cogo la. Dusukun f'ale ka kɛnɛ de sɔrɔ, a bɛ lamaga lamaga ka joli sari, a bɛ lafiya sɔrɔ yɔrɔ min. Nka ni e ye kɔnɔbara fa ka na fɔ disi, dusukun yɛrɛ degunna, i b'a ye joli tɛ sari ka ɲɛ. Ni joli ma sari ka ɲɛ bɛɛ, i b'a ye tension bɛ sin k'i minɛ. A ko tan ko tension yɛlɛnna, tension jiginna, o b'a sɔrɔ joli tɛ ka taa taacogo la bilen. O bɛ na ni bana caman ye. O de kosɔn kira, dɔgɔtɔrɔw ka dɔgɔtɔrɔ, Ala kira, don o don dɔgɔtɔrɔw bɛ walanda dɔ ta Ala kira ka kumakanw na, sallallahu alaihi wasallam. A ka kumakan dɔ ye ko adamaden ma minɛn si fa min ka jugu n'a kɔnɔbara ye. Minɛn min ni o ka jugu k'o fa, n'o fali ye kojugu ye, o ye kɔnɔbara de ye. N'i ye kɔnɔbara fa, a bɛ na ni tɔɔrɔ caman ye. A bɛ k'e kɔnɔ ko de b'i bɔ i mɔja, o tɛ dɛ, contraire de don, a b'i bana de. Bana bɛɛ lajɛlen lasili, o ye sumaya de ye. Ala kɛra ko ten, ka dumuni dɔn dumuni kan, adamaden kan ka wagati dɔ de bila dumuni kɛ wagati k'u faranfasiya. Ni i ye dumuni dun, misaliya la, don o don e bɛ dumuni dun tile fɛ midi, sɔgɔmada fɛ 8 heures, tile fɛ midi, su fɛ 20 heures, misaliya la. Donc i b'i hakili to o la k'i ka dumuni dan o ma quoi. Kana dumuni ɲagami ɲagami ka dɔ don dɔ kan. Wala a b'a kɔnɔ, matériel minnu b'i kɔnɔ, i k'a dɔn k'u bɛ sɛgɛn. Wala u bɛ sɛgɛn, olu ka sɛgɛn fana, a bɛ na ni tɔɔrɔ caman ye adamaden ma. O de kosɔn mɔgɔ kan ka hakili, k'i hakili to i yɛrɛ ka kɛnɛya la quoi. Bon, hakili tun tɛ se ka to i yɛrɛ ka kɛnɛya la maa dama n'i tɛ dumuni kɔlɔsi quoi. Naam, dumuni la ɲuman ye min ye, o ye de ni kɔngɔ y'i minɛ, n'i y'a dɔn ko kɔngɔ y'i minɛ, i ka dumuni kɛ, i ka dumuni hakɛma dɔ kɛ, n'i fara i ka to ten. Ya, i ka wuli fana ka dumuni nege to i la. Aa, dumuni min n'a ka di, sogo jeninen don, an b'a dɔn a ka di dɛ, nka n'i ye dɔ dun a la, ni e yɛrɛ y'a dɔn k'i ye dɔ dun a la, i b'i bolo bɔ a la ka wuli. N'i tɛ denmisɛn ye bilen, n'i taara kɛ sogobadun ye, aa, a laban na, n'Ala ma far'i kan, o bɛ laban ka n'i cɛ de. Awɔ, sogobadun, ni i ma fu siri a la dɔrɔn, o bɛ laban ka n'i cɛ don dɔ. Naam, naam, naam. I k'a dɔn k'a fɔ ko k'i ni mina ka bɔ dantɛmɛli ma dagalen na, o ye dalilu la bɔnba ye k'a fɔ ko i bɛ se k'a bali ka bɔ haramu ma. Bisimilayi. إنه I k'a dɔn Ala لا يحب المسرفين. I dantɛmɛbagaw fɛ. قل A fɔ من maa jumɛn don حرم زينة الله masa jumɛn de bɛ ko ye Ala ka masiri haramuya التي masiri min أخرج n'a y'o labɔ a ka لعباده jɔnw ye وطيبات koyi, o n'a ɲɔgɔnnaw, a b'a kasafiniw, o n'a ɲɔgɔnnaw, nɛgɛdolokiw, o n'a ɲɔgɔnnaw, n'a bɔra harira la minnu ikhlasilen don cɛw ye, hali o harira in yɛrɛ, harira sunaya in tɛ dɛ, suwa sunaya ninnu, olu tɛ harira ye. Aa, hariru ye asilen de ye, a ka ca, awɔ, a bɛ yen, a ka ca yɛrɛ de hali. Mais hariru min bɛ an bɛ min sirigilan fɛ yan kosɛbɛ, o sunaya de ye. N'o ko sini ninnu, fɛn ninnu, hariru sunaya o de la, olu tɛ min ye haramu ye, o t'o ye. A bɛ fɔ fɛn min ma ko suwa fini ninnu, olu bɛ hariru hukumu kɔnɔna na, mais olu ye sunayaw ye. Hariru asiliya, o bɛ bɔ ntumu de la, ntumu. Ale gari bɛ bɔ de la, o de ye haramu ye. Naam, nka a bɛ sɔrɔ ale bɛ alikawa masiri n'ale de ye. Naam. وطيبات Ani fɛn sanumanw من الرزق kabini gɛrɛsɛgɛ la. قل A fɔ هي a ko للذين mɔgɔ bɛ mɔgɔw ye آمنوا maa minnu limaniyara بالحياة ɲɛnamaya la الدنيا n'o kun da la ka surun خالصة yakarasilen bɛ يوم u ye القيامة kiyama jɔ dɔn na. كذلك Ni hɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye silamɛw de ta ye, to bɔr'u nu ma de, nka a bɛ k'u ta ye, maa ti b'u nu ma waati min kiyama jɔ dɔn ye, o cogo in de la نفصل an bɛ ayaw الآيات faranfasiya لقوم maaw ye يعلمون minnu b'a dɔn ka taa se Ala. قل A fɔ إنما حرم ربي o kumana innama ne ma ye haramɛli dege الفواحش cɛjuguw la, junububaw, jɛnɛyaw, lutuyaw, haramu baaraw, Ala y'o de haramuya. ما Fɛn min ظهر ni o bangena منها kamina la وما ani fɛn min بطن n'o dogora. والإثم Aa, i se i sera ka min kɛ, i ye min kɛ, awa, n'i tɛ se ka min kɛ fo dɔ ka bɔ a kalama o, walima i bɛ se ka min kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama o, ka n'a kɛ jinugu kɔni, n'Ala ko ko a y'a haramuya, i b'a to yen de, a kɛnɛ kan tan a n'a dogolen bɛɛ. Naam. والإثم Ani kutako والبغي ani baganmanw بغير الحق yada mɔgɔw kan k'a sɔrɔ i jo t'a la, han, o de ye ntɔɲɔni ye, ka bagan mɔgɔw ma, ka wuli k'i kɛ mɔgɔw kan, ka jɔ ka ka k'a ye dɔrɔn ka jɔ a la ka bagan ma, Ala y'o haramuya dɛ. Kana jɔ maa si la k'a ka dugukolo bɔsi a la, k'a ka du bɔsi a la, k'a ka hakɛ bɔsi a la, ko se b'i ye, ko sabu ko e ni faamaw ka di, sabu e b'a papiye namaralen b'e bolo, ka sin ka mɔgɔw ka hakɛ daraki n'o ye, kana kɛ dɛ. بغير الحق N'a ma kɛ ni hakɛ ye, ni tiɲɛ t'i bolo kɔni, Ala y'o de haramuya. وأن تشركوا Ani Ala y'a haramuya aw ka filankafuya بالله ni Ala ye ما ka fɛn fara Ala kan لم ينزل ni سلطانا Ala ma dalilu si jigin ni به o farali ye Ala kan, o dun fɛn tɛ, foyi tɛ yen ko Ala ye dalilu jigin k'o y'ale jɛɲɔgɔn ye. A tɛ a tɛ a tɛ ɲuman na, a tɛ juguman na, Ala kelen pewu de ta ye a ka ko ye. Ani maa si jɛlen tɛ, ani danfɛn si jɛlen tɛ a ka ko la. O tuma ala ka ko i b'o di ala ma, kana foyi fara ala kan a ka ko la. Naam. An taqulu. N'a ka n'a ka kuma ala kun kan ka fɛn fɔ la ta'lamun, a tɛ min dɔn, ka fɛn dɔ i tɛ min dɔn, ka fɛn dɔ haramuya k'a fɔ k'a sɔrɔ o tɛ haramu ye, walima ka fɛn dɔ daga k'a sɔrɔ dagalen tɛ, ni kunfɛ kuma ye, ni nidɔn kuma ye, i k'a dɔn ko ala y'o fana keli haramuya aw kan. Haramuyalibaa fila tɛ yen, dagalibaa fila tɛ yen. Haramuyalibaa ye ala kelen pewu de ye, dagalibaa ye ala kira kelen pewu de ye. O de kosɔn ko aw ma an k'a dɔn ko ala de ye ilahu ye. Ilahu de b'a fɔ a kɛ kan'a kɛ, o droit bɛ min bolo, o de ye ilahu ye. Naam. Bisimilahi. Wa ajalun. Sanga bɛ likulli ummatin, mantɔn bɛɛ lajɛlen ye. Fa iza jaa ajaluhum, n'u ka sanga nana, la yastakhiruna, yakaru sa'atan, waatinin sini si, wala yastaqdimuna, tɛ bila ɲɛ fana. Ala ye i ka waati se, n'o y'i ka sa waati, dɔ ti fara a kan, dɔ ti bɔ a la, dɔ ti fara a kan, dɔ ti bɔ a la. Tuma dɔ la dɔ bɛ yen nɔ, i b'a sɔrɔ keri bɛ jɔ, u bɛ fɛɛrɛw kɛ ka pikiriw kɛ a la, ka surumuw kɛ a la, walima ka fɛɛrɛw kɛ a la, a bɛ se ka balo tile 2 3, madama ni pikiri ninnu fɛn ninnu bɛ kɛ a la, i b'a sɔrɔ a pikiri kelen bɛ taa 10,000 ni kɔ. A bɛ balo n'o ye, a bɛ kuma tuma dɔ la, a bɛ taa, a bɛ wuli ka mɔgɔw bilasira yɛrɛ, k'a sɔrɔ a salen don ka ban. E yɛrɛ sigi o tɛ yakaruyali, ayi, o bɛɛ fɔlen bɛ ala fɛ de, k'a fɔ i b'i bama ka sɔrɔ o bɛɛ ma de, n'o o dafara pikiri ko t'o ɲɛ de. Naam. Bani Adama, ya adamadenw, imma ya'tiyannakum rusulun, imma ni kiraw nana aw ma, minkum, n'o kira ninnu ye aw yɛrɛ dɔ de ye, yaqussuna n'o kira ayati ninnu bɛ ne ka ayaw kalan alaykum, aw kan, faman, a kiraw ye kira ye an dɔ ye, o bɛɛ y'an dɛmɛni de ye, bari k'a sababu kɛ n'a kun kɛra fɛn wɛrɛ ye an ni min delilen tɛ, o kumaɲɔgɔnya kun bɛ kɛ ko wɛrɛ ye an bolo. Nka n'a kɛra an yɛrɛ dɔ ye, faamaw tɛ, fɛn wɛrɛ tɛ, an yɛrɛ dɔ don, i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ nɔgɔya an ma. Naam. Faman, mɔgɔ min ittaqa, n'o y'a yɛrɛ tanga filankafoya ma, wa aslaha, k'a ka baara ɲɛ, fala khawfun siran tɛ alayhim, o tigilamɔgɔw kan, wala hum o tigilamɔgɔw ma kɛ yahzanun, n'u bɛ dimi lara. Walladhina maa minnu kazzabu n'u nkalon tigiyara bi ayatina, n'an ka ayaw ye, wastakbaru u yɛrɛ kunjɛ bonya anha, ka bɔ aya ninnu ma, u ma sɔn ka da la. Ulaika o tigilamɔgɔw ashabun olu de nari ye tasuma dunkew ye, hum olu tigitigi khalidun yomɛbaga de y'u ye fiha, tasuma in kɔnɔna na. Faman Maa si tɛ yen nɔ azlam min ka dɔɲɔni ka bɔ mimman ka tɛmɛ mɔgɔ kan iftara n'o ye kadhiban nkalon tigɛ ala k'a Allahi da ala la ko jɛɲɔgɔn b'a bolo, aw kazzaba wala nkalon tigiyara ni ala ka kuranna ayaw ye ka ban an ma, o ulaika mankutu jugutigiw yanaluhum ko nasibuhum niyɔrɔ b'u sɔrɔ koyi min alkitabi ni kitabu la lawhil mahfuz la, hatta garisɛgɛ min ni o latigɛr'u ye diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ, o b'o sɔrɔ. Hatta si min n'o latigɛr'u ye diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ, o b'o sɔrɔ, nka a b'a sɔrɔ ala tigɛlen b'u la, ala tigɛlen b'u la dɛ, fo tuma min idha ja'atuhum rusuluna n'an ka malika cidenw nan'u ma, u yatawaffawnahum bɛ n'u ni minɛ, qalu u b'a fɔ u bɛ yɛlɛ u la, ayna ma fɛn bɛ min kuntum n'aw kɛra n'a bɛ k'o wele maaw ye min duni n'a ma llahi jɛnɛ ala ye, qalu o welebaw ko dallu an ka ma ninnu dogora anna kaban ma, wa shahidu u seereyara u yɛrɛw kan fatuli kuma bɛ yen annahum ko olu u kɛra kafirina kafiriw ye. qala Ala k'u ma kiyama jodon na, idkhulu a ye dɔn fi umamin mantɔn jamakulu cɛma qad khalat nam, a b'a to jamakulu in dɛmɛna min qablikum ka bɔ anw ye min aljinni kabini jinɛw la wal-insi ani adamadenw na fin-nari tasuma la, kullama a ye don tasuma la, ana ani kafiru ni jinɛ kafiru ni adamaden kafiru tɔw mantɔn minnu dɛmɛna anw ye. Nam. Kullama tuma o tuma dakhalat ummatun ni jama o jama donna tasuma la, la'anat a ukhtaha b'a jama dɔ in danga. Hatta idha tasumadenw hɛrɛ t'olu fan fɛ dɛ, lafiya t'u fan fɛ, maa dusu kasilen n dama faralen ɲɔgɔn kan, o ye dusukasi dan ye dɛ. A hali ni magara min na dɔrɔn kojugu, hali ni ye kuma ɲuman fɔ min ye kuma jugu, bara dusu kasilen don, maa sɛgɛnlenw faralen ɲɔgɔn kan, ne kana i cogo d'u la dɛ. A bɛ komi bɔmu diminen, a bɛ ɲini ka tila ten. Ne magara dɔrɔn a bɛ tila ten. Hatta fo tuma min daraku ni fɔlɔw ni labanw bɛɛ lajɛlen kura ɲɔgɔn na jahanama la jami'a u bɛɛ lajɛlen. Komɔgɔw ko u b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ma, ya ma nin ɲɛmaa ninnu adalluna, olu de ye anw lafili, e k'olu sɔn lazaba la jidi jidilen don kabini tasuma la. Ala k'u ma i k'a dɔn jidi jidili bɛ n'a y'a diya i b'a fɔ likullin di'fun, jidi jidili bɛ bɛɛ lajɛlen ye kabini aw ni olu la, nka la ta'lamuna, aw de t'u ta degere dɔn. U ɲɛmɔgɔw ko u labanmɔgɔw ma, u ko mɔgɔw ma, maa kana a ma kɛ fasɔntiya wɛrɛ ma kɛ aw ye an kan. Est-ce que point jumɛn bɛ aw bolo anw kan? A ko aw de ma aw lafili, ayi, a diyara aw yɛrɛ de. Ala ye kuranɛ jigin an naloma ninnu bann'o ma ka tugu anw kɔ, kuranɛ t'an bolo, fɛn wɛrɛ foyi t'an bolo fo ni denw a y'a yɛrɛ ɲininka. A ye lazaba nɛnɛ ni fɛn sababu n'aw kɛra takisibuna n'aw baara maa minnu n'o nkalontigiyara n'an ka ayaw ye, u ye kunjɛ bonya ka bɔ aya ninnu ma, u tɛ sankolo daw yɛlɛ olu ye, u ti don arijinɛ na fo ɲaamɛ n'a ka doni de ka don miseli wo la. O bɛ kɛ cogo di? Miseli ye fɛn misɛnnin de ye, hali n'i bɛ gari sori a la fo ka i ɲɛ de concentré, a na sɔrɔ ka dɔn. Ɔ ɲaamɛ bɛ se ka don o la kɔnɔ cogo di? Bon, o kɔrɔ de ye arabu ka kuma taabolo dɔ de nin ye, jigilatigɛ. A y'a faamu, ni kitabu sugu ye, u b'a fɔ nin ma ko jigilatigɛ quoi. Bari n'a fɔra ko a ti kɛ, tuma dɔ la i b'a miiri n'a mɛnna a bɛ sɔn ka kɛ. A ko a ti kɛ fo ni nin kɛra. Donc o ye hakililatigɛ de ye ko a ti kɛ. Kafiri ti bɔ jahanama la fo ɲaamɛ n'a ka doni ka don miseli o fɛ. Naam, o cogo in de la, sarali cogo in na, an bɛ junubukɛlaw ni kafiriya ye sara o cogoya de la. Lahum mihadun, fɛn b'u ye min jahannama la, datugulanw b'u san nɔ. A k'o cogo in de la ka bɛ jahanama la. Jahanama man ɲi dɛ, Ala k'an kisi a ma. Adamaden ni diɲɛ ɲɛnamaya in kun don, i tɛ se ka hali sekondi kelen balo jahanama kɔnɔ, hali sekondi kelen. Nka komi saya tɛ yen nɔ, tɔɔrɔ dɔrɔn de bɛ yen. Tiɲɛ yɛrɛ la, ni maa min bɛ se ka i yɛrɛ ɲini ka bɔ nin tasuma ma cogo min, a kɛ dɛ. Taa yɔrɔ tɛ, don yɔrɔ tɛ fiyewu. Tɔɔrɔ dan de don. Fenêtre tɛ a la, fiɲɛ dɔnyɔrɔ t'a la. Hali nbuurutigi ka furu lajɛ kɛ, diɲɛ tasuma min ni i y'a o min ye, awa jisu jolina yɛrɛ ye, n'i y'a jateminɛ ale ka fɛgɛn kojugu. Nka n'u y'a mɛnɛ furu kɔnɔ k'a datugu ka fitiw bɛ bɔ a la, i b'a ye n'i ye ɲɔmugu don a la yɔrɔnin kelen, a bɛ kɛ fɛn ye, gato ye, a bɛ sin ka sisi ka sɔrɔ tasuma tɛ yen koyi. O tasuma bɛ sama ka bɔ yen, funteni dama o b'a bɔ. O kuma jahanama funteni bɛ cogo di? Tasuma godɔnnen don sa. Ala yɛrɛ filɛ k'a fɔ k'a dugumala ye jahanama de ye, tasuma de ye, wa a bili fana ye tasuma ye, a koko fana ye tasuma ye. A bɛ kɛ cogo di? Ala k'an kisi a ma. La yamutu fiha wala la yamutu fiha wala yahya. Naam, o cogo in de la an bɛ dɔnnikɛlaw sara, mɔgɔ minnu n'olu limaniyara, ɲuman baara. An kɔni tɛ nin karaba a seko de la dɛ. Ni Ala ko ka ɲuman kɛ, a ye se min ye, i b'o de kɛ dɛ. Nka n'a ko i ka kuta to yen, i kɔni b'o to yen. Ala t'a fɔ i ka fɛn fosi to yen fo ka sɔrɔ i bɛ se ka to yen. Mɛ ɲuman fan fɛ, adamadenw ka martabaw tɛ kelen ye. Dɔw bɛ se ka dɔ kɛ, dɔw tɛ se k'o kɛ. Fɛn mana nɔgɔ i ma, i b'o de kɛ. Ana arijana a ka di dɛ. Tuma min ni arijana dara, alakira ko bɛɛ kɔni bi don na fo hufat bil makari ni kɔnfɛnw min man di e ye, o de b'i se arijana. Naam. Ulaika. Naam. Naam. Ulaika. Ko tigilamɔgɔw. Ashabul jannati. Ne arijana dungew ye. Olu tigitigi. Khaliduna. Duumɛbaga de y'u ye. Arijana in kɔnɔna na. Wa naza'na ma. An ye fɛn sama ka bɔ. Fi sudurihim. Min bɛ arijanadenw disiw la. Min ghillin. Mɔnɛ la. Tajri Tuma dɔ la jihadu la, komi aw b'a kalama cogo min. I b'a sɔrɔ kafiri dɔw ye silamɛ dɔw faga. Khalid ibn Walid ninnu, yanni u ka don silamɛya la, u ye silamɛ caman faga. Wahsi ninnu, olu ye Hamzatu seereya, mais o kɔfɛ o labanna ka don silamɛya la. Ɔ, n'olu kɛra silamɛ taw ni olu ni u fagalibaaw ye minnu faga, n'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ arijana la don, k'a sɔrɔ e yɛrɛ kun ɲɛna min ye e faga, o bɛ jahanama de la, mais e ɲɛ b'i fagalibaa la, a bɛ arijana na. Yala o bɛ kɛ cogo di? Ala k'o man gɛlɛn. Awɔ, mɔnɛ min n kun b'o ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ in kɔnɔ, an ye o mɔnɛ in sama ka bɔ o disiw la. U bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ, u b'a ci ɲɔgɔn tɛgɛ dɔrɔn, nisɔndiyalen, u fari foninen u kan, bari u bɛɛ bɛ hɛrɛ min ɲini, bɛɛ bɛ u ka hɛrɛ kɔnɔna na, si ɲɛbɔlen tɛ si ta fɛ. Naam. Naam. Tajri lanharu. Kɔfɔlɔnw bɛ boli. Min tahtihim. Jukɔrɔla la. Wa qalu. Arijanadenw ko. Alhamdu. U sabati kuma arijana kɔnɔna na, Ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. Ami alhamdu. Danu bɛ. Lillahi. Ala ye. Alladhi. Ala min. Hadana. Ne y'an kanda. Lihadha. Ka na nin ma. Wa ma kunna. Ala ye n kanda ka taa baara ma. Baara min ni y'a sara ye. Alhamdulillah. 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 Naam. Wa ma kunna. Anw ma kɛ. Linahtadiya. Lamikana. Lawla an. Ka taama lawla an nin dɔ kun tɛ. Hadana Allah. Ni Ala y'an kanda. Laqad ja'at rusulun. Wala baden anw ma ka cidenw nana. Bil haqqi. Ni tiɲɛ ye, o ye min fɔ an ye ko arijana bɛ yen nɔ, ko sagakunu bɛ yen nɔ. Tiɲɛ don, tiɲɛ don dɛ. Alhamdulillah. Naam. Wa nudu. U ye arijanadenw wele. An tilkumul jannatu. K'o de y'aw ka arijana ye. Uristumuha. U y'a tiɲɛ di aw ma. Bima. Ni fɛn sababu ye. Kuntum. N'aw kɛra ta'maluna ko baara. Wa nada. Kafiriw ka du, a y'o o bɛ ta. Kafiriw ka du, Ala ye mɔgɔ mɔgɔ da, i ka arijanaso bɛ yen, i ka jahanamaso bɛ yen. Ɔ, n'i sera maa kɛra maa ɲuman ye, arijanaso in, awa i b'a ta, i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ka ta tiɲɛ ta, maa jugu minnu tun bɛ yen, olu ta bɛ fara i kun. Bon, olu ta bɛ fara i kun. Cɛ kelen, i b'a sɔrɔ du 99, o bɛ d'a ma cadeau ye, ka fara a yɛrɛ ta kan, du 100. Wala naam. Wa nada ashabul jannati ashaban nari. Wala du 1000 de bɛ d'a ma ye dɛ. Naam. Wa nada ashabul jannati ashaban nari. A ko arijana dunge tasuma dunge wele. An. Arijana dunge sabatilen ko, u hakililatigɛlen ko, u lafiyalen ko, Ala ye jahanama télévisé u ye, u ye jahanama ye ka jahanamadenw ye jahanama kɔnɔna na. An u y'u wele ninnu de. Qad wajadna ma. A b'a d'anw ye fɛn sɔrɔ. Wa'adana rabbuna. N'an ma y'a layidu a la. Haqqan. Tiɲɛ ye. Wa hal wajadtum Ala ko ma. Ala ye baraji ko kuma min fɔ ani a ye hɛrɛ min fɔ ko bɛ arijana kɔnɔna na, an y'a sɔrɔ tiɲɛ de don, a bɛ yan nɔ. Wa hal wajadtum ma. Yala aw fana ye fɛn sɔrɔ, a y'a sɔrɔ mu u bugunna tigɛ kosɛbɛ, u m'u dɔn ka ɲɛ kosɛbɛ, u kɔni y'u foroba wele tan nɔ. Naam. Wa'ada rabbukum. Yala aw ye fɛn sɔrɔ wa ni an ma y'a layidu la. Haqqan. Tiɲɛ ye wa, a y'a sɔrɔ tiɲɛ ye wa. Qalu. Jahanamaden ko. Naam. Ɔhɔn, ko an y'a sɔrɔ tiɲɛ ye dɛ. Fa'azzana mu'azzinun. Wele da b'a ye wele da. Bainahum. Jamakulu fila ni ɲɔgɔn cɛ. An la'natullahi. Ko Ala ka dangali bɛ. Ala zalimin. Dɔnnikɛlaw kan. Alladhina. Dɔnnikɛla minnu. Yasudduna. N'u bɛ maaw bali. An sabilillahi. Ko Ala ka diinɛ ma. Yabghuna. U bɛ diinɛ ɲini. Iwajan jɛngɛnen ye. Wa hum. Olu. Kafiruna. Kafiru don. Ila Ni lahara ye. Wa bainahum hijabun. Furancɛri bɛ. Bainahuma hijabun. Furancɛri bɛ arijana ni jahanama cɛ. O ye tintin dɔ ye. O tintin ye kogo de ye. a bɛ fɔ o ma ko suuru laarafi laarafi kogo jan. Wa rijalun. I k'a dɔn k'a fɔ Ala y'a fɔ an ye k'a fɔ ale jama tila saba ye fila ye, jamadenw minnu ka ɲuman fan giriyara k'olu bɛ don arijinɛ na, minnu ka juguman fan giriyara k'olu bɛ don jahanama la. O tuma na, minnu ka ɲuman n'u ka juguman gaɲana dun, walima minnu bɛ olu hukumu kɔnɔna na dun, i k'a dɔn olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye? Olu bɛ a tuma na jamakulu min kan, a bɛ fɔ o ma ko lujinatu rahmati, lujinatu rahma. U ye jamakulu min sigi, Ala ka hinɛ jamakulu, u b'olu zuze, olu de filɛ tintin kan yan nɔ sisan. Awɔ, o tuma na, lujinatu rahmati k'olu de ma ko wa ala laarafi rijalun, cɛw bɛ a kuma na tintin kan, laarafi tintin kan. Yarifuna kullan. Olu bɛɛ bɛ lajɛlen dɔn kabini arijanadenw na ani tasumadenw na, bisimahum, n'u ka taamasiyɛn. Ninnu ɲɛdaw nɔrɔlen don, o tiɲɛlen don, u bɛ lafiya kɔnɔna na. Ta'rifu fi wujuhihim nadrata na'im, bɛ nɛɛma lafiya don u ɲɛda la. Ninnu dɔw ninnu fana, olu ɲɛdaw fiɲɛlen don, u sɛgɛnnen don. Nam. Ɛɛ, laarafi dungew, n'o ye lujinatu rahmati ye, olu ye arijana dungew wele. U ko de: kisi bɛ aleikum, aw kan. Ala ko k'o ma don fɔlɔ de, nka olu u bɛ nata, sabu u bɛ ka arijana dungew, u bɛ k'olu majamu, u bɛ k'olu tanu, u bɛ k'olu fɔ. Jahanamadenw, u bɛ k'olu lagosi, u bɛ k'olu sabute, u bɛ ka tanga ɲini ka bɔ o ma. Ala bɛ sin k'a fɔ ko laarafi dungew ma: a ye don arijinɛ, a ye don arijinɛ. Naam, naam. O bɛ nata, o bɛ don, o bɛ laban ka don. N'u ye laarafi dungew ɲɛ yɛlɛma, tilqaa ashabi naar, tasuma dungew fan fɛ, o b'a fɔ: ya amma, i kana an kɛ tasuma kɔnɔ ka fara mɔgɔw kan, alimina, min delikɛlaw ye. Tasuma dungew, u filɛli ma nɔgɔ o ma. Ayi, u filɛli ma nɔgɔ o ma, nka tuma dɔ la, u b'u ɲɛdaw yɛlɛma ka taa yen ma ka sɔrɔ a ma kɛ n'u sago ye. N'o ye la yen ye, aa Ala, an kisi tasuma ma dɛ, tasuma man ɲi. Naam. Tintin dungew ye weleli kɛ cɛw la, u b'olu dɔn n'u taamasiyɛnw ye. U ko Abu Jahaliw ni u ɲɔgɔnnaw, Umayya ibn Khalafi, kafiri ɲɛmɔgɔ minnu sara kafiriya kan, ko yala, naam, aw ka jamakuluba in, aw ka qiyadatu, aw ka ɲɛmaaya, aw ka jama ɲɛmɔgɔya, k'o ma nafa ɲɛ ka b'aw ma, ka tasuma ɲini ka b'aw ma, ani fɛn min n'aw kɛra n'a b'a yɛrɛ kuncɛ bonya ka bɔ limaniya ma, o ma nafa ɲɛ wɛ de, aw sɔnna ka se yan. U y'u to o kɔnɔna na, u ɲɛ kala arijinɛ na, u ɲɛ bɛ Bilali ninnu na ani Amar ninnu, u ye minnu tɔɔrɔ Alako la, ko yala ninnu de ye mɔgɔw ye wa, ni aw kalila ko Ala t'olu sɔn ni hinɛ? Ala dun ko ninnu ma ko a ye don arijinɛ na, siran tɛ u ma aw kan, aw yɛrɛw ma jɛ tahzanuna, n'a bɛ dimi. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. O kuma na, nin kelen, tasuma dunkew fana ye arijana dunkew wele. Ibn Abbas a ko: lamma sara ashabu al-arafi ila janna, ko tuma min ne laarafi dunkew labanna ka don arijinɛ na, tasuma dunkew natara ko nɔgɔya bɛ sɔn ka k'u fana ye. A ko: ya amma, i k'a dɔn sinji bi an bolo kabini arijanadenw na, diɲɛ an ye, an k'u ye, an k'u kuma ɲɔgɔnya. U bɛ diɲɛ u ye, u bɛ filɛli kɛ ka turu sinji mɔgɔw ma arijinɛ na, an'u bɛ min kɔnɔ kabini nɛɛmaw la, u b'u dɔn. Arijanadenw bɛ filɛli kɛ ka turu ka sinji mɔgɔw ma kabini jahanamadenw na, o ma sɔrɔ k'u dɔn, sabu ɲɛdaw cɛ ka jugu kojugu. A tasuma dunkew bɛ sɔrɔ ka wele da arijana dunke la, karisa, ko ne don, ne don. Ee, subhanallah, e de nin ye? E mun y'i sɔrɔ tan? Jɛ, a a kɛra cɛjuguya dan ye koyi. Naam, naam, u bɛ cɛw wele k'u ta u tɔgɔ ma. Cɛ b'a fa wele, a b'a balimakɛ wele, a b'a fɔ a b'a ti ne jɛnna de suuruli kɛ n kan kabini ji la. O b'a fɔ o ma, a ko a y'u jaabi, o b'a fɔ ko anw donna arijana ni ko nin min ye, i k'a dɔn k'a fɔ a intirilen don, a balilen don an ka ji di aw ma, n tɛ se ka ji di dɛ. Naam, ninnu don. Afidu. An ka ɲinifɛn ninnu de, afidu, a ye suuruli kɛ. Alayna. An kan. Minal-ma'i. Kabini arijinɛ ji suma la. Aw mimma. Wana kabini jiriden na. Razaqakumullahu. Ni Ala ye aw gɛrɛsɛgɛ o la ani dumuni na, Ala ye aw gɛrɛsɛgɛ min na. Qalu. Arijanaden ko. Inna Allah. I k'a dɔn ko Ala. Harramahuma. A ye dumuni ni ji haramuya. Al-kafirina. Kafiriw kan. Alladhina. Kafiri minnu. Ittakhadhu dinahum. N'olu y'u ka diinɛw sɔmina. Lawan. Tulonkɛ yɛrɛ sogola tulonkɛ. Walaiban. Ani a kumana tulonkɛ gansan ye, tulonkɛ ye fila ye. Tulonkɛ dɔ bɛ yen, a bɛ fɔ o ma ko lahawu. Lahawu de ye tulonkɛ min ka i yɛrɛ sogola ni ko dɔ ye k'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yen, o ka fisa o ye. Fɛn dɔ bɛ yen, i kan ka nafa sɔrɔ o la, i kan ka diɲɛ nafa ni lahara nafa sɔrɔ a la, a kɛra diɲɛ balo ye o, a kɛra arijinɛ ɲinini sababu ye o, n'i y'o to yen k'i yɛrɛ sogola ni fɛn dɔ ye, fɛn min nafa tɛ segin ka dɔrɔn i ma, hali ni a y'a sɔrɔ nafa dɔ b'a la, awa, nafa min b'a la a ka dɔgɔ, o bɛ fɔ o ma ko tulonkɛ. Mais layibu, o ye tulonkɛ min yɛrɛ ni kun si t'a la fo ka wagati tɛmɛ. A ka ca la, denmisɛnw ka tulonkɛ ninnu, a bɛ fɔ o de ma ko layibu. Denmisɛn filɛ nin ye, a ka tulonkɛ fɛnnin, a bɛ, awa, avion nin pan i a bɛ mɔbilinin boli wala n'a ɲɔgɔnna ka ɲɛnajɛ n'a ye dɔrɔn, la taala wara foyi t'a kɔfɛ. Bon, ee, an bɛ wagati min na, o tulonkɛ ninnu de labanna ka fanga sɔrɔ sɛbɛ kan. Bari ka sababu kɛ tulonkɛ ninnu, i b'a sɔrɔ u ye a turu kow turu o kan kan ka tulonkɛ ninnu kɛ sɛbɛ ye, ka hakamu, n'o ye alifitiri, n'o ye zuzu ye, ka zuzu sigi a la k'a minɛ sɛbɛ yɛrɛ la ka tɛmɛ hali sɛbɛ kan. N'i ye ka balontan kɛnɛ ninnu lajɛ sisan, tulonkɛ don, tulonkɛ don. Mais tulonkɛ min don, a ko man nɔgɔ dɛ, a ko man nɔgɔ. A baara kelen wala a ko kelen, a bɛ se ka jamana wuli ka jɔ a sen kan, parce que jama bɛ gudi. Hali ni alifitiri filila ka ko dɔ kɛ dɔrɔn min ma tilen, i b'a ye jamana yɛrɛ bɛɛ bɛ wuli ka fan bɛɛ kɛ mankan ye k'a sɔrɔ tulonkɛ don. Bon, tulonkɛ ye sɛbɛ jɔyɔrɔ ta. Ni tulonkɛ dun ye sɛbɛ jɔyɔrɔ ta dɔrɔn, sɛbɛ tɛ kɛ bilen. Bon, nin kɛra diɲɛ taalan ye sa. Kabini fɛn tɛ sɔrɔ a la, fo laban na, ale de ka sɔrɔ ka bon ni fɛn caman yɛrɛ ye. A bɛna tulonkɛ dun don. Naam. Wa hayatu. Ɲɛnamaya y'u nege. Dunya. Tulonkɛ in bɛ jamana segin kɔfɛ. I k'a dɔn, fɛn ninnu, damu ninnu ni lon ninnu, dutigi bɛ taa ka taa waati bɛɛ lajɛlen ban, a bɛ ka jouer jouer ninnu kɛ. Bon, i kan ka baara kɛ waati min, e taara kɛ jouer kɛ waati ye, o tuma i ye baara kɛ ka du balo waati jumɛn de? Naam. Ɲɛnama y'u nege k'o marisa, n'o ye ɲɛnamaya kuntaala surun ye. Bi don in na, an b'u to jahanama la komi i n'a fɔ cogo min n'olu yɛrɛ u ye toli kɛ ka don ka bɛn ɲɔgɔnya la nin don in ani fɛn min n'u kɛra yajhaduna, n'u bɛ nakarili kɛ, ayatina, n'an ka ayaw ye. A b'a ten, an nan'u ma ni kitabu ye, n'o ye kuranɛ ye, an ye a faranfasiya dɔnni kan, an y'a faranfasiya. Halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nadhirun qissatun izatun masal. A bɛ ka nin baiti in durusi. Kuranna a ka dɔnniw faralen bɛ ɲɔgɔn kan, dɔnni kumabaw. O faralen bɛ ɲɔgɔn kan nin baiti in kɔnɔ. Halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nadhirun, qissatun, izatun, masal. A banna. Nin bɛ bɛn, a y'a kɛ, a ka di Ala ye. Kelen. Nin ti bɛn, a y'a to yen, a man di Ala ye. Fila. Nin kiiri bɛ sen na, yɛlɛma ma don a la. O tuma na a ye baara kɛ n'a ye. Saba. Ni min filɛ nin ye, a dira aw ma de, a y'a fɔ ten, a ka limaniya n'a ye, a ka da la. O ye mutashabahu ye. Ɔ, a ye nin kɛ, a bɛ don arijɛnɛ, nin bɛ ni arijɛnɛdenw ye, nin bɛ nin kɛbagaw ye, o ye nisɔndiyali ye. O ye o tuma na duurunan ye. Nadhirun, o tuma ni min filɛ nin ye, nin kɛcogo tɛ nin ye, a kɛcogo tɛ nin ye, a y'o dabila. O ye awa wɔɔrɔnan ye de bɛ, o ye wɔɔrɔnan ye. Qissatun, kisa minnu tɛmɛna yalasa na tagasiw la, o wolonfilanan ye. Idatun, waajuli, masalun, ntalen. Kɔnɔntɔn don wa? Non. Ne don, kɔnɔntɔn don. حلال حرام محكم متشابه بشير نذير قصة عظة مثل. نعم. بسم الله. والله باتي أن نوما بكتاب فصلنا. نعم. بكتاب بكتاب دي أنت كنا كده. A b'a nanuma ni kitabu ye, an y'o kitabu in faranfasiya dɔnni kan, kana la ani hinɛ maaw ye minnu bɛ limaniya n'a ye. U tɛ foyi makɔnɔ fo a kɔ laban, n'o y'a résultat ye, a jaabu. A bɛ kɛ wala a ti kɛ, lankata bɛ kɛ wa wala a ti kɛ de, arijana don bɛ kɛ a bɛ a ti kɛ de. Olu bɛ ka sigi de k'o kɔnɔ fili, u bɛ fili la de. I kan ka min kɛ, i b'o de kɛ, i ka da la ka baara kɛ n'a ye. N'a kɛra tiɲɛ ye, o b'a sɔrɔ e b'a kan. Yoma don min n'a jaabu bɛ na, kiyama don in na, maa b'a fɔ minnu y'a to yen ka ko ninnu ye, a b'a di anw ma ka cidenw nana ni tiɲɛ ye. O tuma na a y'a sɔrɔ olu tun bɛ jɔbatu min na, jɔda tɛ jɔ ninnu ye kiyama kɛ kaw kelen ka yen nɔ. Hali ni Ala kun jɛna o jɔ ninnu ye k'u ka sɔrɔ dɔn, u kun tɛ sɔrɔ dɔn o batobaga ninnu ye dɛ. Ayi, bari ka sababu kɛ musala tɛ yen. Ɛ, adamaden sofɛnw b'i sɔsɔ yɔrɔ min, sen n'i bolo olu bɛ tiɲɛ f'i ye yɔrɔ min, i y'a dɔn. Ɛ, politiki tɛ yen k'a fɔ jɔn ninnu ka ninnu musala, o tɛ yen. Hali ni diɲɛ kun dira jɔn ninnu ma, u kun tɛ se ka sɔrɔ dɔn ninnu ɲɛ bilen. Ka d'a kan fana, diɲɛ ti di olu ma. Diɲɛ bi di mɔgɔ bɛ mɔgɔ bɛ sɔrɔ dɔn ni mɔgɔ de ye min y'a kanubaa ye, min ka surun a la. N'i y'a dɔn k'a fɔ point sababuya dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ani relation dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Mais e ka taa jirikurun ta k'o batu, ko e bɛ k'o batu de ko i ka sɔrɔ ne don Ala yɔrɔ, o bɛ ka sɔrɔ don Ala yɔrɔ cogo di? La fil iri wala fi an-nafir, a tɛ foyi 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 la. A, o kɔni tɛ se ka ɲɛ. Ala ko a kɛ, i kana kɛ. Hali n'a sɔrɔ e dara a la ko Ala de ye rabu ye, ko a de ye sankolow bila ye, ale de ye dugukolow bila ye, hali n'a sɔrɔ e dalen b'o la, nka e kɔni ma sɔn ko Ala ye ilahu ye, sabu ko a kɛ, i kana kɛ, i ma sɔn o ma. Madama n'i ma sɔn o ma, i ma sɔn a ka ilahuya ma. N'i sɔnna a ka ilahuya ma, a kɛ ani kana kɛ, i bɛ sɔn o ma. Kafiru ma sɔn o de ma. Naam. Yala surali dɔnbagaw bɛ anw ye wa? U ka surali dɔn an ye komi n'a fɔ surali donna limaniya jɔnw ye cogo min. Surali shafa shafi'in, a ma tanfa'u shafa shafi'in. Ala ko ko kafiri ninnu ko surali dɔnbagaw ka surali dɔn k'o tɛ nafa ɲɛ olu ye. Bari ka d'a kan surali dɔnbagaw bɛ yen, surali dɔnbagaw bɛ yen minnu sɔnna Ala ka ilahuya ma. A kɛ kan'a kɛ, ni u y'u kun don o kɔrɔ ka baara kɛ ni o ye, sɔnɔdonbagaw ka sɔnɔdon bɛ o tigilamɔgɔ nafa. I y'a faamu, kanu min bɛ u ni Ala ka jɔn ɲumanw cɛ, kiraw cɛ, mɔgɔbaw cɛ, i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka sɔnɔdon bɛ olu nafa. O de kosɔn kafiriw, olu min banna Ala ka ilahuya ma, a kɛ kan'a kɛ, n'u ma sɔn ma, sɔnɔdonbagaw ka sɔnɔdon t'olu nafa cogo si la. I y'a faamu, k'a fɔ ko hali i tugulen bɛ karamɔgɔ dɔ kɔ, walima i tugulen bɛ, walima i bɛ mɔgɔba dɔ ka ci la, walima n'a ɲɔgɔnna, o kana to i ka Ala ka diinɛ jɔsen dɔ to yen de. A kɛ kan'a kɛ, kana faratɔ la dɛ. Ni Ala ko i ka min kɛ, a kɛ, n'a k'i ka min to yen, a to yen. O de kosɔn karamɔgɔ dɔ bɛ Senegali, a ka kalanden dɔw bɛ yen nɔ, kalanden ninnu kolonnen don kosɛbɛ. Kuma o b'a kalama cogo min, hali n'a ma tɔgɔ fɔ, u kolonnen don. Tuma dɔw la, u bɛna fura hidayi bɛna fɔ yan yɔrɔ ninnu na. N nana hidayi minɛ ninnu na, zikiriw de bɛ u da la dɔrɔn, n'o ye Ala ka kɛlɛbantiya ye. A ni fɛn fɛn dir'u ma, u tɛ dɔrɔmɛ kelen t'a la, u bɛ taa a bɛ di. Mais karamɔgɔ y'u wele k'u fara ɲɔgɔn kan don dɔ, a ko parce que a y'a sɔrɔ kun faratila sali yɛrɛ la kirimali kama, minnu faratila sali la, a y'u wele, a y'u fara ɲɔgɔn kan. A ko ma salakakum fi saqara. Karamɔgɔ ye ni aya in daminɛ fɔ tan nɔ, ko yala ma salakakum fi saqara, a ko mun de y'aw don tasuma la? Kalandenw yɛrɛ sinna ka kɔn k'a fɔ ko qalu lam naku minal musallin, ko an kun tɛ sali de. A ko ne m'a fɔ de, a yɛrɛ de y'a fɔ de. Ni maa maa bɛ sali ma sali, i bɛ don jahanama la. A y'a fɔ a ka kalandenw ye, aw yɛrɛ de y'a fɔ. Wala ne a y'a daminɛ fɔ, daminɛ fɔ, a y'a to fɔ. Ni mɔgɔ mɔgɔ n'i ma sali, i bɛ don jahanama la. Ɔ mɔgɔ tɛ se ka maa jɔ maa maa ka farila jɔyɔrɔ la dɛ. Fardu ayini, sali ye fardu ayini de ye. Fɛn fɛn ye fardu ayini ye, fardu kifaya bɛ yen, mɔgɔw bɛ jɔ jɔ ɲɔgɔn fɛn kɔrɔ la. Nka min ye fardu ayini kɔni, ayi, kana tugu maa ko ko o b'i jɔ i ka fardu ayini kɔrɔ dɛ. N'i y'o kɛ dɔrɔn, Ala ka ilahuya y'a gosi a la. Ala niyɔrɔ tɛ di jɔn ma dɛ. Ala ka ilahuya bɛ to a kɔrɔ. Ilahuya in ye a kɛ kan'a kɛ. A ko an ka farida sali duuru sali, n'i ye kelen bila o la dɔrɔn, i sen tɛ foyi la. Awɔ, naam. Naam, a ko ko sɔnɔdonbagaw k'u ka sɔnɔdon, o ma nafa ye ninnu ye. O de kosɔn u y'a ɲini Ala fɛ ko yala sɔnɔdonbagaw bɛ an bolo wa, fayashfa'u, olu ka sɔnɔli don an ye. Bari bari n'i m'an to an yɛrɛ kosɔn, i k'an to olu kosɔn, komi i n'a fɔ i ye mɔgɔ dɔw to dɔw kosɔn cogo min. Awɔ, kosɔn in bɛ yen de, a bɛ diɲɛ la, a bɛ lahara. Awɔ, naam, walima k'an segin ka na diɲɛ la, an bɛ an bɛna baara kɛ sen tana la, n'an kun kɛra n'an b'o baara. O kɔni o ye jigitige dan de ye, ko ni an nana, an bɛ Ala kɛ lebantiya k'a fɔ ale de ye ilahu ye. Filankafoya in, n'o o ye ɲamara ka labatobaliya in, an b'o to yen nɔ. Ala b'a fɔ ko qad khasiru, a baati bɔnɛna u yɛrɛw la, u ye nin pɛridi, u y'u nin pɛridi ka taa jahanama la. Fɛn dogora ka b'o ma n'u kɛra u b'o nkalontigi ye. Sera naam, inna rabbakum, aw ma aw ma di Allahu ye, Allahu min n'a ye sankolo da ani dugumakolo tile 6 hakɛ la. Sittatu in, arabukan luga lasili la, sadisatu de don, sadisatu a lasili o de ye. O ye idgamu de caya fo a labanna ka kɛ sittatu ye. Bari deli bɔyɔrɔ ani sini bɔyɔrɔ, u k'o b'o idgamu k'olu don ɲɔgɔn na, o sina ka bɔ ni taw harafe u bolo. U fila farala ɲɔgɔn kan, bɔra ni taw ye min kɛ, o sina ka taa ye bila nɔ la. N'o tɛ, sadisatu de don. O de kosɔn n'i y'a jateminɛ, n'i b'a fɔ ko wɔɔrɔnan, hamisu, i b'a fɔ ko sadisu. Han, wala i b'a fɔ sadisu. A kana k'i kɔnɔ ko sadisu in ye lɔgɔ wɛrɛ ye. Han, sitatu in k'o fana ye lɔgɔ wɛrɛ. Ayi, a bɛɛ ye lɔgɔ kelen de ye. Idgamu dɔrɔn de ye a fɔcogo yɛlɛma, n'o tɛ a bɛɛ ye lɔgɔ kelen de ye. Awɔ, sadisu, ɔhɔn, naam, wɔɔrɔnan kɔni, naam, wɔɔrɔ, wala wɔɔrɔ. Bon, i ɲɛ bɛ sitatu na de. A tɔgɔ o tɛ wɔɔrɔ ye, wɔɔrɔnan tɛ wɔɔrɔ ye wa? Bon, luga bɛɛ tun kan ka kɛ kelen de ye, nka n'i ye luga segin ka dɔrɔn a lasili ma, i bɛ n'i tasigiru kɛ sitatu, n'i b'a tasigiru, han, i b'a ko sudesatu, i b'a tasigiru ten de. Bon, n'i b'a kɛ asidasu, toujours i bɛ na dali de, ale taw tɛna o la. Naam. Ka segin a ko tile 6, tile 6 la, Ala min n'a b'a ka danfɛnw da bi kun fayakun, o Ala in de ko an ma yan nɔ ko ale anw ma, ale de ye masa ye, ale de ye Alahu ye, ale de ye masa ye min ye sankolo da ani dugumakolo tile 6 la. A ye kuma bakurunba fɔ yan nɔ. Awɔ, a ye kuma bakurunba, a y'o fara ɲɔgɔn kan de. Nka n'i y'a détaillé, komi i n'a fɔ tafsiru b'a détaillé cogo min, o de ye k'a fɔ ko a ye dali fɔlɔ dimanche don, a ye dugukolo da tile 2 la, dimanche. Bamanankan na, a b'a fɔ dimanche ma cogo di? Kari don, kari, kari don ani tɛnɛn don. Sankolo, a y'olu da tile 2 la, alamisa ani juma. Kulu, a y'olu da ani waraw ani jiriw ani sɛnɛkɛfɛnw, tarata ani araba. Muslim y'a lakali ani Hakim ka Ibn Abbas ma ko Ala a ye dugukolo da, awa, karidon ani ntɛnɛndon, ko a ye kuluw da ani fɛn min b'olu la kabini nafaw la tarata don, a ye fara da arabadon ani ji ani bɔgɔ ani yɔrɔ kolilen ani yɔrɔ cilen. Alamisadon, a ye sankolo da. Jumadon, a ye dolow da ani tile ani kalo ani malikaw, fo ka taa se a to kun ye a ye eri 3 ye. A ye Ala ye dali kɛ eri fɔlɔ la, n'o ye kabini 3 in na, adama danfɛnw sangaw la, nin bɛ sa nin wagati la, nin bɛ balo nin kɔnɔ. Filanan la, Ala ye delin dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kabini fɛnw na ni maaw bɛ nafa n'o ye. Leri sabanan, a ye Adama da ka sigi arijinɛ kɔnɔna na. A ye Ibilisi yamaruya k'a ka sujudi bi Adama ye. A y'a labɔ kabini arijinɛ na ere laban na. Naam, awɔ, tile kun tɛ yen, kalo kun tɛ yen, nka jaabi ye min ye, a dara a hakɛ de la quoi. Nin bɛ nin ko ninnu bonya de fɔ k'a fɔ ko baw don Ala bolo, o de ye ka ko ba ma ka sɔrɔ nin waati ma. N'i y'a jateminɛ, Ala ye kɔnɔnaden, den min bɛ a ba kɔnɔ, Ala y'a da bi kɔn, mais a y'a da, n'i y'a jateminɛ, an b'a fɔ ko kalo 9. Ala y'a da kalo 9 kɔnɔna na. A tɛ k'a fɔ ko o kalo 9 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko Ala mako bɛ baara la a la don o don. Ayi, dayɛlɛla a ye dɔrɔn, a bɛ lamɔ a kɔnɔna na dɔɔni dɔɔni, a b'o wagati in kɛ a kɔnɔna na ka sɔrɔ ka bɔ. Bon, sankolo ninnu fana, i b'a bila o minɛn kɔnɔ dɔrɔn. Ala ma sɛgɛn a baara la dɛ. Yahudiw ko Ala y'a lafiya bɔ sibiri dɔn. Ayi, Ala ma sɛgɛn a baara la. Naam. Summa. Naam, a ko fisitaya min mana o kan bɛ lahara donw de ma, don o don o bɛ bin san 1000 ma. Naam, dɔw ko ayi, ko san 1000 tɛ dɛ, ko diɲɛ laada donw yɛrɛ de don. Mujahidu ko a n'a tana, a ko a fɔlɔ k'o kɛra karidon de ye, a laban k'o ye jumadon ye. A ye nin wagati in fɔ, n'a kun y'a dali laɲini ɲɛkɔmiko kelen kɔnɔ, a kun b'o kɛ, bari Ala de ye sebaa ye. Nin ma a k'a fɔ a ma kɛ, a bɛ kɛ. Nka sa ale a y'a laɲini de ka jɔnw ladɔnniya nɔgɔya la ani sabatili la kow la. N'i bɛ kow kɛ, i k'a kɛ ni ɲɛmajoli ye, i ka kow awa ɲɛɲini. Naam, ani yalasa Ala ka se na banga malikaw ye dɔɔni dɔɔni. Nka nin hakilila in bɛ maa de yɔrɔ, maa min ko ko a ye malikaw da ka kɔn sankolo ni dugumakolo dali. Bisimilayi. Inna rabbakum, inna rabbakum, aw dabama, Allahu, o de ye Ala ye. Allazi, Ala min, khalaqa samawati, n'a ye sankolow da, wal arda, ani dugumakolo, fi sittati ayamin, tile 6 hakɛ la, thumma, ka segin, istawa, a ye dakɛɲɛ, ala al-arshi, laresi kan, yughshi al-layla, a bɛ su kɛ ka labɔli kɛ, an-nahara, tile la ka lameleke n'a ye, yatlubuhu, a b'a ɲini, hasisan, ɲinini teliman na, was-shamsa, a ye tile da, wal-qamara, ani kalo, wan-nujuma, ani dolo, musakhkharatin, Ala ka n'olu ye kɔlɔnfɛnw ye, bi-amrihi, n'a ka sebaaya ye. Ala, Tiɲɛ don, lahu al-khalqu, dali bɛɛ lajɛlen bɛ Ala de bolo, wal-amru, ani yamaruya bɛɛ lajɛlen bɛ Ala de bolo, a kɛ kana kɛ. Tabarakallahu, Ala ka hɛrɛ jirilen dɔ, rabbul alamin, danfɛn dabama don. Ud'u rabbakum. N'i y'a ye ko an ka sali, summa stawa alal arsh, an mako bɛ o la ka kuma kan bi, bari ka sababu kɛ summa stawa alal arsh, a nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 7. A siɲɛ 7 in, nin de ye fɔlɔ ye. Siɲɛ fɔlɔ la, o ye suratul Araf ye, o y'a ye. O kɔfɛ, a nana suratu Yunusa kɔnɔ, ka tila ka na suratu Raadi kɔnɔ, ka tila ka na suratu Taha kɔnɔ, ka tila ka na suratu Furqan kɔnɔ, ka tila ka na Hemimi sajida kɔnɔ, ka tila ka na suratul Hadidi kɔnɔ. A bɛ Ala dagɛnna larasi kan. A dagɛnni larasi in kan, a bɛ facari cogo jumɛn de la? Kɔrɔ jumɛn de b'a la? Laɲini jumɛn de b'a la? An jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun de ye nin kɛlɛma in na? An b'a fɔ wabilahi tawfiq. Ala dakɛnna larasi kan, an b'a facari komi a nana cogo min. An delila k'a fɔ aw ye k'a fɔ ko Ala tabaraka wa taala a ye kuranɛ jigin, a ko muhkamatu b'a la, a ko mutashabihatu fana b'a la. An ko muhkamatu minnu b'a la, olu nana de an ka baara kɛ n'u ye. An ko mutashabaha minnu b'a la, olu nana de an ka limaniya n'u ye. Bon, minnu nana k'a fɔ an ka limaniya n'u ye, a fɔra cogo min, an ka a tɛmɛ ten nɔ. Nin ye o dɔ ye. An bɛ limaniya ni nin ye k'a fɔ ko Ala dakɛɲɛna larisi kan, i y'a faamu? Mais an b'a bila cadre jumɛn de kɔnɔ? Bi mɔgɔ ka fɛn fɔ k'a sɔrɔ u m'a bila cadre kɔnɔ, o bɛ gɛlɛya quoi. Soit dɔw n'a fɔ ko b'a bila ko Ala yɛrɛ sigilen bɛ larisi kan yen nɔ, walima dɔw n'a fɔ ko a an b'a bila lesa kamisili sewu, foyi tɛ kuma cogo, an b'a bila o cadre kɔnɔ. Ala an bɛ min ɲini, o ye de an k'a bila lesa kamisili sewu, foyi tɛ komi Ala cogo. I b'a miiri ko Ala bɛ cogo min, e hakili bɛ min ɲɛ, o ye danfɛn de ye. Ɔ, o ni Ala tɛ kelen ye. A bɛ yen nɔ, a sabatilen don, larisi bɛ yen. Ali arsu yɛrɛ ye mun ye? Ali arsu k'a labila tan nɔ, o bɛ komi n'a fɔ sarirul maliki, faama ka palais. Voilà, ni ko dafara mɔgɔ bolo, u b'a fɔ k'i sigira palais kan. An b'a fɔ ko IBK sigira palais kan, k'a sɔrɔ an ye waati jan kɛ an bɛ k'o kuma fɔ, k'a sɔrɔ IBK b'a ka so sɛbɛnni kɔrɔ, a b'a ka so sɛbɛnni kɔrɔ, a ma taa palais la. Voilà, mais a kɛli a ka so, o t'a jira ko a ti palais kan. Voilà, wa n'a fɔra ko Ala bɛ palais kan, bon, a bɛ faamu kojugu. O de kosɔn dɔnnikɛla fɔlɔ, olu tun tɛ ɲininkali kɛ a la yɛrɛ, k'a fɔ yala kɔrɔ ye mun ye, a bɛ cogo di, olu tun t'o ɲininkali kɛ, parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko a kɔrɔ dɔnnen don, arabu ka kan de don, a kɔrɔ dɔnnen don. Mais Ala b'a ka alaya la, Ala ka magankutu dafalen bɛ Ala bolo. Ala ka magankutu, a ka magankutu ka ca. Magankutu ye sigiyɔrɔma damadɔ ye. Magankutu dɔw bɛ yen nɔ, olu bɛ segin ka dɔrɔn aba Ala jaati ma, o ye jaabiyaw ye. Magankutu dɔw bɛ yen nɔ, o ye salibiyaw ye. Magankutu dɔw fana bɛ yen nɔ, aba i k'a dɔn k'a fɔ Alahu tabaraka wa taala ye magankutu n'o ye, hali n'a y'a sɔrɔ sifatu mulazimati dɔ ye sifatu mulazima ye. Misaliya la, ni Ala sɔnna, waati nataw la, an da bɛ se o magankutu ninnu détail ma. Nka an ka bi kuma kɔni bɛ min kan, o ye de an kana fara bidi an mɔgɔw kan, an k'an cogo dɔn bidi an mɔgɔw ka hakilila la. A bɛ fɔ minnu ma ko mujassimatu, mujassimatu.